Bismillah, an ka jamukan kɛnɛ kan. Données personnelles, on en parle. Ni ye kunnafoni teliman min bɔra APDP mɔgɔw yɔrɔ ko k'a da cakɛdaw tulo kan, jamana cakɛdaw, baarayɔrɔ privéw. I n'a fɔ banquiw, microfinancew, hôpitaux, laboratoires de santé, agences de communication, presse écrite, presse audiovisuelle, miniw, boulangeries, supermarchés, hôtels, bars, restaurants, écoles publiques, écoles privées, avocats, notaires, huissiers, pharmacies, sociétés de vente de véhicules. Jamana cakɛda fɛn fɛn bɛ baara kɛ ni adamaden tɔgɔ la kunnafoni ye Mali kɔnɔ ko courrier bɛna se aw ma k'aw invité aw kana ka traitement déclaré au niveau de l'APDP. Ni courrier nin sera aw ma aw bɛ se ka wuli ka se APDP la aw ka traitement ɲɔgɔn fɛ aw b'a cartographier k'a dɔn aw kan ka formulaire jumɛn rempli o formulaire remplilen kɔfɛ aw kan ka musaka joli sara o bɛɛ lajɛlen bɛ d'aw tulo kan APDP la walasa aw ka kunnafoniya sɔrɔ ni courrier ninnu na aw bɛ se ka nɛgɛjuru ci 20 23 86 15 ou bien ka wuli ka se APDP la ɲɛfɔli ka k'aw ye k'aw bilasira. Centre de formation professionnelle Kaja Sanogo, CFPKSI Seukaw fɛ denmisɛnnin k'a dege bololabaara la kabini fitinin fo ka taa kɔrɔbaya maakɔrɔw k'olu fana dege bololabaara la fo ni waati jan o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ CFPKSI ale kɔnɔna na Segu Dar Salam n'i ye kalanso in ta k'a lajɛ maa mun b'a fɛ ka masɔnya dege menuisier dege plomberie sanitaire peinture bâtiment menuisier métallique ni menuisier bois k'o bɛɛ lajɛlen kɛ sɛnɛ taa sira bɛɛ lajɛlen ni baganmara ni jɛgɛlamɔ i bɛ se ka o bɛɛ lajɛlen kɛ centre de formation professionnelle Kaja Sanogo la Segukaw fɛ yen u ma dan o ma min ye machiniste ye agricole carrelage ka taa se staff ni décoration ma ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ bayɛlɛmali minɛnw olu fana bɛ u bolo k'olu kalan musolakaw jɔyɔrɔ ka bon u ka kalan kɔnɔna na kosɛbɛ sabula npogotigi caman bɛ u y'olu dege nin waati laban ninnu na yaasa u bɛ se k'u boloma yɛlɛma cogo min n'aw b'a fɛ dɔrɔn ka aw den tɔgɔ sɛbɛn kabini u fitinin fo ka taa se o kɔrɔbalen ma a ye boli joona aw ka se Segu Medine min ye Dar Salam yɔrɔ in yɛrɛ man jan kosɛbɛ tɔn artisanal ale la Medine sugu kɛrɛfɛla la walima nɛgɛjuru sira a bɛ se ka 76 03 12 23 walima 66 03 12 23 21 73 67 96 Segu Dar Salam min ye centre de formation professionnelle Kaja Sanogo ye CFPKSI ale bɛ maa taa yɔrɔ bɔ siniɲɛsigi o labɛnko ɲuman kama. Va, oui, j'ai mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Ici. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, pour voir au Canada, les États-Unis, Corée, trop. Et Mouna. Eh bien, où est-ce que tu es Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanki? Mais à moi, pourquoi tu connais ça? Ah, il y a un EduX là. EduX? Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a son master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. Yirimajo Atetebougou 759 logements olu maaw bɛ se k'a fɔ ko tare sabula min ye école franco-arabe kalifa ale bɛna dayɛlɛ yen kɔni min ye denmisɛn ye ale bɛ se ka kalan kɛ arabukan na k'a kɛ tubabukan na tɔgɔsɛbɛ sara o tɛ olu fɛ yen kalo o kalo maa minnu bɛ don u ka jardin d'enfant na sa olu bɛ 1000 sara kalo o kalo école fana n'o o ye franco-arabe kalan ye k'a daminɛ première année la sa fo 7e olu fana bɛ kalan kɛ ye o sara o ye 1000 ye kalo o kalo denmisɛnninw n'o ye jardin d'enfant ye san kɔnɔna na olu ye 9,000 ye wa min ye maakɔrɔ ninnu fana ye n'o o ye maa minnu bɛ premier cycle kɔnɔna na olu fana ye 9,000 ye école franco-arabe kalifa ale dayɛlɛlen don o don tɔgɔsɛbɛnninw bɛ kɛ yen min ye denmisɛnninw ka kalan kɛ ko ɲuman arabukan ale ni tubabukan na
o école karamɔgɔ jolenw b'u bolo baara taabolo ɲuman kama sa u kɛlen no ka panneau solaire belebelew sigi u ka yɔrɔ la min ye jibondenw ye n'o ye château ye o fana bɛ yen yaasa denmisɛnninw ka kalan bɛ se ka nɔgɔya cogo min k'a daminɛ nin waati in na sa maa minnu kɔni bɛ yen n'olu bɛ yirimajɔ ATT bugu sugu kɛrɛfɛla la n'o o ye 750 logement maaw ye a ye boli joona a ka taa aw denw tɔgɔ sɛbɛ sabula tɔgɔsɛbɛ sara o ye fu ye olu fɛ yen kalo kalo sa 1000 kɔni i b'o sara i den a ka kalan na n'a ka di i ye kalo saba o kalo saba fana i b'a sara walima i bɛ se k'a bɛɛ lajɛlen sara siɲɛ kelen min ye école franco arabu kalifa ye ale dayɛlɛ kun ye yaasa u ka denmisɛnw u ka siniɲɛsigi u ka diinɛ ko u ka diɲɛ faamuko ɲuman u bɛ se ka kɛ cogo min ni maa min b'a fɛ k'i den tɔgɔ sɛbɛ walima ka ɲininkali kɛ ka faamuyali k'a ko la i bɛ se ka nɛgɛjuru sira ale lajɛ 91 23 73 50 walima 89 44 38 88 école kalifa franco arabu ale nakun ye aw ka denmisɛnw ka siniɲɛsigi o banbali ye diinɛ faamuyako ɲuman min ye ka diɲɛ dayɛlɛw ye sabula olu fɛ yen kalan ani denmisɛnw o de bɛ fɛn. ESKJ école de santé Kala Diatta a n'a bolofara caman institut de sciences médicales Gorée ISM Go limanaw dɔgɔtɔrɔya tɛ jango ɲɛse biɲɛ turuko la adamaden la koyi fiyewu fo a k'a sɔrɔ i ye bana ɲɛɲini k'a dɔn lakari min bɛ kɛ sababu ka se ka dangari kɛ adamaden ka ɲɛnamaya la k'o kɛlɛ ka bɔ maaw farikolo la wa o yɛrɛ tɛ ɲɛ fiyewu fo a k'a sɔrɔ i ye lakɔliso ɲuman sɛgɛrɛ a filɛ aw kɔrɔ école de santé Kala Diatta n'a bolofara caman institut de sciences médicales Gorée anw fɛ Bamakɔ ya Kalabankura fɛn min ye santé baara ɲuman ye sa nin bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ école de santé n'a bolofara caman la école de santé Kala Diatta o n'a filɛ kɛ anw bolo jigi ye formation de qualité dɔgɔtɔrɔya sira kan min bɛ se ka kɛ k'a fɔ aw ka denmisɛnw ka futinɛ yeelen ye o bɛɛ lajɛlen bɛ kalan nin lakɔliso dagabana ninnu na u ka bolofaraw de filɛ nin ye cycle niveau DEF technicien de santé publique infirmière obstétricienne technicien de laboratoire deuxième cycle n'o ye niveau bac ye infirmier d'état sage-femme biologie médicale formation wɛrɛ o kɔfɛ aide soignant ka taa fara matrɔni kan nin bɛɛ lajɛlen dasilen don école de santé Kala Diatta n'a bolofara caman institut de sciences médicales Gorée la ayiwa lakɔlidenw ani lakɔliden zɔnw a y'a sefa joona a ka lakɔliso in sɛgɛrɛ yanni jama ka caya u tɔgɔlen de filɛ anw fɛ Kalabankura yan hôtel Wasulu kɔfɛ de Coyi wali kelen nɛgɛjuru banba 76 45 85 40 n'o min ja 20 80 22 20. Kalan ye siniɲɛsigi ye. Complexe scolaire le printemps ɲamakɔrɔ kuranin na ale dayɛlɛla nin waati in na denmisɛnnin k'a daminɛ a kalo 4 ale bɛ se ka taa yen o ye u ka crèche ye maternelle ale kɔnɔna na petite section moyenne section ani grande section o bɛ yen fo ka se den san 2 ma o bɛɛ lajɛlen kɛrɛfɛ u ka kalanso fana bɛ yen n'o ye premier cycle ye ɲina o b'a daminɛ première année ka taa bila 5e année na min ye kanko ta fanfɛla la français kalan bɛ k'a kɔnɔ anglais kalan ale ni arabu kalan min ye complexe scolaire le printemps ye a dayɛlɛlen don ɲamakɔrɔ kuranin na sugu ale masurunan na denmisɛnw ka kalan tɛmɛnen kɔfɛ maa minnu bɛ yen sa n'olu b'a fɛ ka anglais kalan n'o ye anglais ye i kɛra denmisɛnnin ye o i kɛra maakɔrɔ ye o k'a daminɛ denmisɛnnin minnu bɛ 4e année fondamentale la fo kana se maakɔrɔbaw ma kalo 6 kalan bɛ kɛ olu kunna anglais la yaasa cogo min na u bɛ se ka anglais ale fɔ ka se ka a dɔn lakari o la sa kalo 6 kalan bɛ kɛ o la min ye complexe scolaire le printemps ye denmisɛnnin ncinin olu bɛ taa ye cogo min mɔbaanu olu fana bɛ taa ye cogo min ye baluku fana ye o fana bɛ se ka taa anglais kalan ye complexe scolaire le printemps ɲamakɔrɔ kuranin na sugu kɛrɛfɛla la n'a b'a fɛ ka taa aw denw tɔgɔ sɛbɛ a y'aw boli joona walima aw ka nɛgɛjuru sira ale kɔngɔ 76 74 88 82 walima 76 33 84 72 complexe scolaire le printemps ale nakun ye yaasa min ye denbaw ye olu ka ko bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nɔgɔya maakɔrɔw fana ka se ka anglais kalan min ye siniɲɛsigi ye ka o sinsin.
filɛbaaw ani an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman dɔn. Su in na ye juma su ye. Alamisa min ye octobre kalo tile 31 fala ye. École ta sera dɛ. Min ye octobre kalo ale kɔni bɛ ban bi. Sini ye novembre kalo tile fɔlɔ ye. O ye sifinw tɔgɔla don ye. O ye chrétiennakaw fɛ a bɛ fɔ fête dɔ ma ko Aramo n'o ye su seli ye. O y'o fana ye. An bɛ dugawu kɛ sa Ala ka sini juma Ala ka o yira an bɛɛ lajɛlen na. Fala ye nin waati in na an bɛna na babu sigi sanuko kuma kan. Nka yan'o cɛ ɲɛbila kibaruya misɛnman dɔw bɛ yen an bɛ olu di maaw ma. Kuluba faama sigiyɔrɔ la bi denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu somɔgɔw fatura kɛlɛdaga la olu tɔgɔla don tun ye bi ye. E ko maa ninnu ma se maa 1000 ni kɔ ma wa? Sabula maa 200 ani kɔ o faral'u ka ɲina. Den min bɛ yen ni ale somɔgɔw kɔni fatura k'u to bateau kɔnɔ ale ni maa wɛrɛw olu minnu bɛ yen n'u somɔgɔw ye fatura bateau kɔnɔna na olu nana fara u kan ani ni denmisɛnnin kura wɛrɛw o bɛna na o kɛ maa 1000 ani kɔ ye. Dɔw bɛ olu bɛ kalan na Maroc ni waati in na yaasa ka se ka u la nisɔndiya u tɔgɔla don hukumu kɔnɔna na. Asimi ale ye kulubadaw yɛlɛ u ye koyi min ye denmisɛnnin ninnu ye donbolow kɛr'u ye ka u yɛrɛ jansa. Onapima ale min ye jɛkulu ye n'o sigilen don u tɔgɔla sa o ɲɛmaaya bɛ maa min bolo n'o ye Cécile Odile ale nana n'u ye. Fala ye olu président u tilara ka kuluba don u senkɔrɔ han ka don a womisɛn bɛɛ lajɛlen kɔrɔ. A denmisɛnnin fitininw u bolo bɛ général d'armée yɛrɛ bolo u bɛ ka yaala kuluba kɔnɔna na ka yɔrɔw yira u la. O kɔfɛ sa Asimi mois de la solidarité hukumu kɔnɔna na fana ale ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin maaw ma nin waati in na. Maa minnu bɛ yen ni olu dɔw ni cakɛdaw b'u bolo Onapima yɛrɛ b'a la maakɔrɔw ka tɔn bɛ a la min ye Amsinɛm mɔgɔw olu bɛɛ lajɛlen bonya kɛra olu ye jamanakuntigi fɛ mois de la solidarité hukumu kɔnɔna na ɲɔgɔn dɛmɛ ni kɛrɛfɛdɛn o baaraw olu kɛra ye. CNT ale ka baaraw fala ye o fana nana daminɛ nka nin waati in na an bɛ se ka mun fɔ ka kɛ ni an donkan ye o ye an ka jamana kunnafoni dicogo a kan ka lajɛ. Fala ye bi min ye marafa ye ka mugu ci mɔgɔw la o bɛ yen. Marafa min bɛ yen ni baara bɛ ka kɛ n'o ye bi diɲɛ bɛɛ bolo o ye kunnafoni di marafa ye. N'i ye diɲɛ yɛrɛ ta k'a lajɛ bi maa minnu bɛ yen ni diɲɛ magobatigiw don a bɛɛ lajɛlen tɔgɔla arajo so kɛrɛnkɛrɛnnen b'a bolo u ka teleso bɛ u bolo maaw b'u bolo bɔlɔlɔ kan u kuntilenna n'u ka taabolo n'u ka kow kɛcogo bɛɛ lajɛlen bɛ fɔ maa minnu fɛ hakilinaba minnu bɛ u la n'i y'a kunnafoni gafe jɛkulu dɔw ye dɔrɔn i b'a dɔn k'a fɔ nin ye nin jamana masina ale hakilina n'a kuntilenna n'a taabolo ye. Fala ye kunnafoni dicogo ka ca sisan kojugu diɲɛ kɔnɔna na dɔw bɛ yen olu bɛ kɛ aw yɛrɛ ka jamana kɔnɔ a bɛ k'aw ɲɛna ko u bɛ aw kanu na u bɛ baara fɛn fɛn kɛ u bɛ bɛn aw kanu ma yaasa ka se ka hakilinaw sɔrɔ. Maa minnu bɛ yen n'olu tɛ fɛn caman ɲɛdɔn olu dɔw bɛ se ka kunnafoniw d'u ma olu dɔw n'u bɛ se ka baara kɛ. Dɔw fana bɛ yen olu ta kɔni ɲɛsinnen don aw ka jamana ma k'a buruja k'a lagosi k'a ko bɛɛ lajɛlen fɛn fɛn bɛ yen k'o ta ka o ɲɛsin a ma. Fala ye bi hinɛna tɛ yen makari tɛ yen foyi tɛ yen. E bɛ se k'a faamu cogo di ko diɲɛ jamanaw olu bɛ arajobaw sigi diɲɛ kɔnɔna na u ka dugudenw t'a lamɛn u t'a jaw lajɛ u ka sira foyi t'a fɛ a bɛ bɛn mun ma anw kungo anw ka kow kɛcogo an ka mara kɛcogo an ka jamanaw kɛcogo an ka sɔrɔw kɛcogo anw ka adamadenya cogoya bɛɛ lajɛlen ka arajo ta k'a sigi ka télévision ta k'a sigi k'o bɛn o ma. Fala ye k'o bɛ ka kɛ anw ka taa anw kanu na ne ma da o la. Bi n'i ye kunnafoni di gafew ta n'i ye arajo sow ta n'i ye télévision sow ta n'i nana bɔlɔlɔ sanfɛla la fala ye i b'a ye k'a fɔ ko kuluba 2 belebele olu de bɛ ɲɔgɔn na minnu ka diɲɛ lajɛ cogo u ka diɲɛ faamu cogo u ka diɲɛ kow kɛ cogo olu tɛ kelen ye. Olu dugumana na
se berebate munu ye kosɛbɛ te n'olu tɛ se k'olu sagona olu ta ɲɔgɔnna sɔrɔ olu fana bɛ yen fala ani an tɔw anw minnu ta ye don o don karisaw ka arajo de ye nin fɔ karisaw ka tele de ye nin fɔ an b'o ta k'o ci ɲɔgɔn ma an b'o bɔlɔlɔsiraw lajɛ fo nin waati in yɛrɛ la u nana don an ka kanw na koyi an yɛrɛ ka kanw baara bɛ ka kɛ n'o de ye bi wa fala a kana bila i kunna ko e bɛ ka diɲɛ kan o kan fɔ ko ninnu ko maa t'u bolo k'a bayɛlɛma u ye o ka bɔ bɛɛ ye dogo la bi n'u mago t'i la u mago t'i la nka n'o tɛ n'u mago b'i la k'i bɛ fɛn fɔ min bɛ kisɛ kan min bɛ kolo kan i n'u bɛ ɲɔgɔn na su ani tile sabula u b'i lamɛn kuma caman mɔgɔ b'a fɔ n ka bɔlɔlɔsira kan n ka page bɛ ka kɛ tan a bɛ ka kɛ tan fala e ta tɛ o e bɛ ka baara kɛ yɔrɔ min na a t'e sago la a minɛnw t'e bolo e ka jamana sago tɛ a la minnu t'a don olu de b'a lengi langa cogo min ka di u ye ka bɛn u dɔgɔna ko ma o de la nin waati in na an ka jamanaw kɔnɔna na an ka maraw kɔnɔna na an ka baarakɛcogo kɔnɔna na an k'a lajɛ an bɛ baara jumɛn kɛ an bɛ kunnafoni jumɛn di kunnafoni jumɛn kan ka lase mɔgɔw ma maaw kan ka baara kɛ cogo di yalama an k'an poro a kan wa an kana fɔ maa ye wa an k'an mara wa maaw mana to o ɲinini na fala ye o kɔlɔlɔ ka bon kibaruya ka jɛnsɛn a jɛnsɛn cogo ɲuman na ɲuman ni kolo olu ka dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na baara ka se ka kɛ jamana yɛrɛ bɛ se ka lafiya cogo min fala ye ko caman bɛ k'anw ka jamana kɔnɔ ni i ma degun sɔrɔ ni i ma gɛlɛya sɔrɔ i t'a a ɲɛdɔn k'a fɔ ko a sariya bɛ yen ko a baarakɛcogo bɛ yen maa caman b'i da don fɛn caman na k'olu lɛrɛkutigɛ k'olu ɲɛfɔ k'olu lakali k'a sɔrɔ o sɛbɛnw n'o baaraw kan ka kɛ cogo min na ni a ko ma se deguma yɔrɔ ma i t'a dɔn misali surun ye mun ye fala ye bi code pénal min b'an ka jamana kɔnɔ a fɔlen ni baaraw bɛna daminɛ CNT la n'a bɔra yen gouvernement bɛ yamaruya ta k'a kɛ sɛbɛn ye sɛbɛn bɛ boli an kan nka an maa joli bɛ yen bi code pénal kɔrɔ min b'an kan o ko cogo di an ka kow kɛcogo la n'an b'a fɛ k'o dɔn fo n'an ye degun sɔrɔ n'an sera kiiri dɔ la tuma min na a bɛ sɔrɔ k'a fɔ an ɲɛna nin ye nin sariya in ye nin ye nin ye nka tubabukan na o ko cogo di ko maa si tɛ yen k'i n'i tɛ sariya dɔn fala ye mɔgɔ si k'i tɛ yen n'i tɛ sariya dɔn a dun dɔ la hali minnu yɛrɛ bɛ sariya dɔn ko livre b'u yɛrɛ bolo livre b'u yɛrɛ bolo sisan ka to k'a lajɛ yaasa u kana fili u kana degun sɔrɔ min ye u ka kiiri tigɛcogow ye u ka jalatigɛcogow ye u ka jaabi jicogow ye yaasa dugudenw ni maaw bɛ se k'u faamuya cogo min na o ka sigi sen kelen kan fala ye anw bɛna ta k'a la jumɛn ye sisan sa anw ka jamana anw ta de bɛna na k'a la jumɛn ye parce que bi diɲɛ kɔnɔ bɛɛ lajɛlen kɛlen don ka kunnafoni k'a ta k'a matarafa ka baara kɛ ni a ye yaasa a bɛ se k'i nafa cogo min anw ka nafa bɛ sɔrɔ a la cogo di anw bɛ baara kɛ n'a ye cogo di anw bɛna kow kunbɛn cogo di fɛɛrɛ jumɛn b'anw bolo musaka jumɛn b'anw bolo se jumɛn bɛ anw ye bi ka kɛɲɛ ni nin diɲɛ kɛlɛ in ye parce que diɲɛ kɛlɛ de don bi na han kunnafonidi gafe bɛ maa minnu bolo kunnafonidi so bɛ maa minnu bolo arajo so bɛ maa minnu bolo télévision so bɛ maa minnu bolo u bɛɛ lajɛlen ye kɛlɛkɛminɛnw ye minnu dilannen don k'u bila ye u sɔrɔw bɛ bɔ min jɔn de b'u ladon u bɛ wariw sɔrɔ cogo di u bɛ baara kɛ cogo di u bɛ kuran sara cogo di u bɛ ji sara cogo di baarakɛlaw ka kow b'u bolo cogo di u ka baarakɛyɔrɔw la fala ye nin bɛɛ lajɛlen kan ka jateminɛ k'a lajɛ nka n'i y'anw ka jamana lajɛ bi a makari b'i minɛ dɛ anw yɛrɛ ka maison de la presse ɲɛmɔgɔ o yɛrɛ bɔra ka kuma dɔw fɔ jamana yɛrɛ bɛ musaka min di an ma a bɛ maa kuma suli kosɛbɛ nka bamananw ko ten fini nɔgɔnin a n'a ko so kɔnɔ bɛɛ t'a na f'i ye olu bɛ ka baara min kɛ ko jamana ɲɛmɔgɔ y'o musakaw d'u ma kabini san 2019 jamana bɛ musaka min di n'o ye aide ye a tɛ ka di a dun fɔra k'a dɔ bɛ ka di munna a tɛ ka se mɔgɔw ma fala ninnu bɛɛ lajɛlen ye degun ye mun bɛ an ka baara in kɔnɔna na nin dɔgɔkun in kɔnɔ min ye furancɛla fanga ɲɛmaa ye ale ye sangafo kɛ ka ɲɛsin turikikaw ma bin taara kɛ olu minnu ka bamancɛwale ni jugawale kɛbaw fɛ gouvernement ale fana ye foli kɛ ka ɲɛsin tasibila kɛ ka ɲɛsin tɔkun in kɔnɔna fana min ye kasobon lakɔlɔsibaw ka lafasatɔ ɲɛkulu ɲɛmaa ye n'o ye Dawuda Konate ale bɛ bolo la a kun yirala k'a fɔ sa ko a kun tununa nka nin waati in na a yen bɛɛ a yira fana a yira k'a fɔ ko min ye kiiri tigilamaw ye ko olu kan ka a ɲininka a dalakaw na o ɲininkaliw kɔni forila min na an ma o sɔrɔ AEM secrétaire général kɔrɔ Mamani Mariko a yirala k'a fɔ ko ale yɛrɛ kun wele no sigida 4 na
sigida duruna polisiso maaw fɛ ko sabula ko min ye sanuko fɛn dɔ bɛ yen ale tɔgɔ yelen o la ale ni maa wɛrɛ u ko ko ale de kɔni sera ka ye ka tɛgɛ da ale kan mais min ye filanan in ye ko o ma ye sanu in yɛrɛ k'a sɔrɔla maa min bolo ko ye burukina ka ye a musaka dara wuli ka bon dɛ fala ye a kuma ka ca dɛ wa u y'a yira fana k'a fɔ ko min ye maa nin ye k'ale tɔw u ko ko a tununa k'ale ma tunu sabula ko polisilakaw de tun bɛ k'a ɲini n'o ye bamakɔ polisiw ye olu de kɔni y'a minɛ sa yaasa ka baaraw bɛ se ka kɛ cogo min USAID ale kɔni bɛ ka dɛmɛ ta ka don Gawokaw ma Gunzure o kɔnɔna na Yanfoyilakaw fɛ yen sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na sa k'a jira k'a fɔ mun ye npogotiginin fitinin dɔ ye ka bɔ Nizeriyakaw fɛ yen san 20 kɔni ale su taara ye buguso dɔ o kɛrɛfɛla la min ye su in ye sa ale yera kabini tarata tɛmɛnen nin kalo in tile 29 nɛgɛ kanɲɛ 13 waati sanubɔyɔrɔ dɔ o kɛrɛfɛla la Guanankaw olu fɛ yen ɲɛɲinini bɛ sen na ale Yanfoyila kelen mara la Densokaw olu fana murutilen don ko sabula Chinois b'a fɛ ka taa olu ka sɛnɛkɛyɔrɔ k'o yɛlɛma k'o kɛ sanubɔyɔrɔ ye u ni dugutigi bɛnna la nka dugudenw olu ma sɔn fiyewu bi yɛrɛ ko juge min bɛ Yanfoyila o tun ye dɔw wele fala ye ko sabula ko u banna baara ka kɛ Denso n'a mara baw bɛɛ lajɛlen kɔni bɔra sa k'a jira k'a fɔ ko Chinois ninnu tɛ se ka baara kɛ sabula olu ka yɔrɔ min don u dayirimɛ ɲini yɔrɔ don u ni Chinois ma bɛn a la permis min b'u bolo olu ma bɛn a la dugutigi o de kelen u ka kibaruyaw la o de u y'a jira k'a fɔ ko kelen bɛ de baaraw kɛ Amara nu Keyita ale kɔni bɛ Denso kɔnɔna nin waati in na yaasa ka taa ɲɛɲinini kɛ an bɛ se ka faamuyali kɛ nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen na cogo min na fala ye min ye Tabakotokaw ye Keɲeba mara la olu fana bɛ degun kɔnɔna nin waati in na Chinois minnu b'olu fana fan fɛ u kɔni u ka falaw n'u ka kungow bɛɛ lajɛlen ci sisan sa maaw yɛrɛ bɛ so mun kɔnɔ dɛ ko fo ka o de wuli olu bɛ se cogo min na k'u ka sanu ɲini kɛ yen duguden ninnu ko k'a kuma tɛ se ka fɔ faama si ye a tɛ se ka fɔ maa si ye olu ye damakasi kɛ ka dɛsɛ maa tɛ yen min bɛ k'u dɛmɛ nin baara in na fala ye olu kɔni u t'a to ala ma sa sabula se wɛrɛ foyi tɛ olu ye dingɛ minnu sen u ka maaw bɛ bin a kɔnɔ mugu bɛ ci maaw la yen a damatɛmɛ barika a bonyana kosɛbɛ min ye Tabakotokaw olu fɛ yen forolataala dɔw k'a fɔ dɔgɔjɔla dɔw olu segitɔ sa Koro mara la olu kɔni binna jan dɔ kɔnɔna na koyi min ye accident in ye a yira k'a fɔ ko maa kelen o de fatura sen fɛ maa 8 o joginna waleya in a kɛra Korokaw olu fɛ yen tomiya nin waati in na u bɛ ka furakɛli kɛ furakɛli min n'a bɛ fɔ ma ko chimio ale kunbɛli baaraw ale ni pali o baaraw bɛ senna tomiyakaw maa minnu kan ka t'u tɔgɔ sɛbɛn kalata sɛbɛn kan sa ani minnu b'a fɛ ko yɛlɛma don u ka kow la Kulukoro fana ale ni Bafula bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen wulikajɔ bɛ o yɔrɔw la yaasa kalata sɛbɛn baara min bɛ senna ka taa se décembre kalo tile 31 ma sa o bɛ se ka kɛ cogo min na u ka sigidaw kɔnɔna na CNT kɔnɔna na bi baaraw daminɛna fala ye min ye sariya min sigilen don sa n'a bɛ fɔ ma ko code pénal ni code de procédure pénale n'o bɛ tali kɛ nɔminɛli ni maaw kanu ni ka kasoladonko cogoyaw la sa n'o ye sɛbɛn belebeleba ye e ko yɛlɛmaba tɛna don a la wa fala ye yɛlɛma in bɛna tali kɛ mun na min ye magistrat min ye sa n'o bɛ nɔminɛli kɛ o kɔni ka i minɛ i taara don min na sa k'a fɔ ko mandat de dépôt wa ko o bantɔ don koyi sabula a tɛna to ale kelen bolo tuguni n'i nɔ minɛna u na i bila i ka kiiri kuma kɔnɔ sa ka sɔrɔ ka n'a ye ni mandat bɛ da i kan ko min ye fɛɛrɛ min sigilen don sariya kura in kɔnɔ o bɛna na kɛ sababu ye minɛli k'i bila kaso la o bɛna dɔgɔya kosɛbɛ maaw ka hakɛw olu bɛna tɔpɔtɔ min ye sɛbɛn ye kɔni a bɛ CNT maaw ka tabali kan k'a dɔn k'a lajɛ sa baara min bɛ sen na Mamani Mariko ko Torokɔrɔbugukaw fɛ yen e ko ale ka ɲininkaliw tun tɛ ka kɛ bi sɔgɔmada in na wa ka kɛ ni sanu tunuko dɔ ye Burukina bɛ dɔ k'o ka sanu tununa n'o ye Paul Ouédraogo ye wari in kɔni darawuli ka bon kosɛbɛ u y'a jira sa k'a fɔ ko Mamani Mariko kelen tɛ ale ni maa wɛrɛ de kɔni ye baara kɛ n'o ye Lamini Tarawele tɔgɔ dɔ ye k'u bɛ ka o ɲini yaasa ko bɛɛ lajɛlen ka sigi sen kelen kan ni laɲini ninnu kɔni bɛ sen na yaasa maa minnu ye nin waleya ni cɛjugu ninnu kɛ sa olu bɛ se ka dɔn cogo min na min ye Mamani ye ale tɔgɔ y'a yɛrɛ sɔrɔ a la kun min na fala ye k'o bɛ tali kɛ nin waati in na min ye maa kofɔlen ninnu ye olu yɛrɛ de kɔni y'a jira sa k'a fɔ ko ale de ni maa dɔw ser'u ma sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na yaasa ka se k'a ko finman na a jɛman bɛɛ lajɛlen dɔn Gawokaw fɛ yen hali bi wulikajɔ bɛ sen na ka se ka sa kalan kɛ kalan min n'o ye madrasaw ye k'olu sinsin o kalan o sigira sen kan Menaka bi fitirida in na an y'a mɛn k'a fɔ ko mugukan bɔra u ka kin na a bɛ fɔ kin ma ko kin abattoir u y'a jira sa k'a fɔ ko maa 2 kɔni fara nka maa 2 sugu jumɛn don
an ma se ka o dɔn nin waati in na fɔlɔ lala sini an na se ka an bolo da o ko kisɛ kan min ye narakaw fɛ ye sira kɔni bɛ olu la kosɛbɛ sabula u y'a yira k'a fɔ nin waati in na min ye maaw bɔli kɔni ka bɔ nara dugu yɛrɛ kɔnɔ k'o ye kataba 4 ye duguninw bɛ dugudenw ka cogo min u yɛrɛ bolo kalanta in na sa gouvernement na fɛɛrɛ sɔrɔ yaasa denmisɛnninw minnu bɛ taa kalanso ninnu kɔnɔna na olu ka se ka lafiya kalanta ko ale bilalen no novembre kalo tile 4 na ntɛnɛn nata minisiri min b'o ko kunna sa ale bɔra ka ɲɛfɔli kɛ a y'a yira sa k'a fɔ ko kalanso kɔni minnu bɛ yen ni kalan bɛ se ka k'olu kɔnɔ k'olu kɔni caman labilara nin waati in na maa minnu ye degun sɔrɔ nin ko ninnu na sa n'olu yɛrɛ tun ye sanjiko kɔlɔlɔ ye k'olu kɔni bɔra kalanso ninnu kɔnɔna na fala u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye kalanta ye a kɔni bɛna na kɛ hali n'o y'a sɔrɔ degun bɛ yɔrɔ dɔw la nka fɛɛrɛba minnu sera ka sigi sen kan sa o ye k'a fɔ kalanko yɛrɛ a ka se ka daminɛ novembre kalo tile 4 denmisɛnninw olu bɛ se ka bɔ yɔli la cogo min na ale ni kɛrɛfɛdenw na ka taa kalanso olu kɔnɔna na i n'a fɔ jamana ɲɛmaaw y'a laɲini cogo min o fana kɛrɛfɛla la sa mois de la solidarité ale hukumu kɔnɔna na fala ye dɛmɛ kɔni caman kɛra maaw ye maa minnu bɛ yen n'olu bɛ degun kɔnɔna na furakɛliw fana sigira sen kan maakɔrɔw ta bɔtaara kɛ olu ye min ye kalo in ye a baara kuncɛli o kɛra kuluba faama sigiyɔrɔ la bi jamanakuntigi yɛrɛ y'i bolo fa k'a to maa minnu bɛ yen ni degun bɛ olu la pipi de la nation sɔrɔdasi minnu fatura k'u denw to olu kɔni caman ye ekɔlita minɛnw olu sɔrɔ min ye kɛnyɛrɛye tigilamaw ye ka taa se tɔnjɛkulu dɔw ma jamanakuntigi ye donbolokɛ ninnu bɛɛ lajɛlen ye ko ka kɔni bɛ ɲɛ Asimi k'a kun ye Bamakɔ min ye ba kɛrɛ 2 bɛɛ lajɛlen maaw a ye dɛmɛ ta ka don olu fana ma baɲumankɛ tɔnw k'a daminɛ bankiw la min ye kɛnyɛrɛye tigilamaaw ko olu bɛɛ lajɛlen kɔni y'u seko kɛ Sedubile olu ale fana tun ye dɔgɔkun laban o denfa ye ale fana ye wulikajɔ kɛ o la seko ni dɔnko tigilamaaw an ka juraw maa minnu bɛ yen n'olu ye baɲumankɛw ye fala ye k'u bɛɛ lajɛlen kɔni ye dɛmɛ kɛ sa dɛmɛ min n'o sera ka ta ka ɲɛsin maaw ma nin kalo in ale kɔnɔna na nin bɛ dan sigi an ka kunnafoni telimanw na bi su in na sehoni sisan an ka maa welele n'o ye Jibril Jalo ye an na ale bisimila Jibril Jalo an n'ale bɛna na kuma min kan sa o ye sanuko ye ale yɛrɛ ye expert géologue min ye association min bɛ yen n'a bɛ fɔ ma sa ko Mali dugukoloko nafa ale ye o ɲɛmaa ye. Dugutigi ni wari dafara e passe da kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko o diba fo dugu an dugu don wara ta de o koni kuma ta la sa e ka sama mɔnɛ to yi i yɛrɛ ta sita sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ ni y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. Yirimajɔ Atetebugu 759 logements olu maaw bɛ se k'a fɔ ko taare sabula min ye école franco arabu kalifa ale bɛna na dayɛlɛ yen kɔni min ye denmisɛn ye ale bɛ se ka kalan kɛ arabukan na k'a kɛ tubabukan na tɔgɔsɛbɛ sara o tɛ olu fɛ yen kalo o kalo maa minnu bɛ don u ka jardin d'enfant na sa olu bɛ 1000 sara kalo o kalo école fana n'o o ye franco arabu kalan ye k'a daminɛ première année la sa fo 7e olu fana bɛ kalan kɛ ye o sara o ye 1000 ye kalo o kalo denmisɛnninw n'o ye jardin d'enfant ye san kɔnɔna na olu ye 9,000 ye wa min ye maakɔrɔ ninnu fana ye n'o o ye maa minnu bɛ premier cycle kɔnɔna na olu fana ye 9,000 ye école franco arabu kalifa ale dayɛlɛlen don o don tɔgɔsɛbɛnninw bɛ kɛ yen min ye denmisɛnninw ka kalan kɛko ɲuman arabukan ale ni tubabukan na o école karamɔgɔ jolenw b'u bolo baara taabolo ɲuman kama sa u kɛlen don ka panneau solaire belebelew sigi u ka yɔrɔ la min ye jibondenw ye n'o ye château ye o fana bɛ yen yaasa denmisɛnninw ka kalan bɛ se ka nɔgɔya cogo min k'a daminɛ nin waati in na sa maa minnu kɔni bɛ yen n'olu bɛ Yirimajɔ Atetebugu sugu kɛrɛfɛla la n'o o ye 750 logements maaw ye a ye boli joona a ka taa o denw tɔgɔ sɛbɛ sabula tɔgɔsɛbɛ sara o ye fu ye olu fɛ yen kalo o kalo sa 1000 kɔni i b'o sara i den a ka kalan na
n'a ka di ye kalo saba fana i b'a sara walima i bɛ se k'a bɛɛ lajɛlen sara siɲɛ kelen min ye école franco arabu kalifa ye ale dayɛlɛ kun ye yaasa u ka denmisɛnw u ka siniɲɛsigi u ka diinɛ ko u ka diɲɛ faamuko ɲuman u bɛ se ka kɛ cogo min ni maa min b'a fɛ k'i den tɔgɔ sɛbɛn walima ka ɲininkali kɛ ka faamuyali k'a ko la i bɛ se ka nɛgɛjuru sira ale lajɛ 91 23 73 50 walima 89 44 38 88 école kalifa franco arabu ale nakun ye aw ka denmisɛnw ka siniɲɛsigi o banbali ye diinɛ faamuyako ɲuman min ye ka diɲɛ dayɛlɛ u ye sabula olu fɛ yen kalan ani denmisɛnw o de bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen ɲɛ. Aw bisimila an ka jamukan kɛnɛ kan. Données personnelles, on en parle. Ni ye kunnafoni telima min bɔra APDP mɔgɔw yɔrɔ ko k'a da cakɛdaw kulo kan jamana cakɛdaw baarayɔrɔ privéw i n'a fɔ banquiw microfinancew hôpitaux laboratoire de santé agence de communication presse écriture presse audiovisuelle miniw boulangeries supermarchés hôtels bars restaurants écoles publiques écoles privées avocats notaires huissiers pharmacies sociétés de vente de véhicules jamana cakɛda fɛn fɛn bɛ baara kɛ ni adamaden tɔgɔ la kunnafoni ye Mali kɔnɔ ko courrier bɛna se aw ma k'aw invité aw kana aw ka traitement déclaré au niveau de l'APDP ni courrier sera aw ma aw bɛ se ka wuli ka se APDP la aw ka traitement ɲɔgɔn fɛ aw b'a cartographier k'a dɔn aw kan ka formulaire jumɛn rempli o formulaire remplilen kɔfɛ aw kan ka musaka joli sara o bɛɛ lajɛlen bɛ d'aw tulo kan APDP la walasa aw ka kunnafoniya sɔrɔ ni courrier ninnu na aw bɛ se ka nɛgɛjuru ci 20 23 86 15 ou bien ka wuli ka se APDP la ɲɛfɔli ka k'aw ye k'aw bilasira. An bɛ an lamɛnbaga ni an filɛbaga bɛɛ lajɛlen fo k'a waleɲuman dɔn an y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na sa bi su in na min ye sanuko kuma ani dugujukɔrɔ nafako kuma an bɛna n'an da don o de la ale baabu sa yaasa ka se k'o kɛ an ye wale bila Jibril Jalo ma ale ye expert géologue min ye jɛkulu min bɛ yen n'o ye association ye Mali dugukoloko nafa ale ye o ɲɛmaa fana ye. Su in na an bɛ k'a wele nin ye ale kɔni bɔtɔ ye Irisila de Irisila BRICS n'o ye Brésil Irisi yɛrɛ Inde ani Chine ni Afrique du Sud olu kɛlen don ka jɛkulu kura min sigi sen kan olu tun ye mɔgɔw wele dugujukɔrɔ nafako kumaw la an n'a na dɔ fo la fɔlɔ yanni an ka da don anw ka ɲininkaliw la sabula anw yɛrɛ fɛ yan a dugujukɔrɔ nafako kɛrɛnkɛrɛnnenya la sanuko kuma cayalen don sanuko ni sigida ko sanuko ni contenu local ni taxe minnu bɛ sara jamana yɛrɛ ni sanubɔlaw jɛkulu karilen don ɲɔgɔn na kun min na fo kana se jɛkulu kura dɔ fana kan ka sigi an fɛ ale yɛrɛ kan ka kɛ o ko in ɲɛmaa dɔ ye an na dɔ fɔ o fana na yanni an ka baro kuncɛ Jalo i ni su. N b'a ni su Kasim. I nana an ka wele jaabi su in na a diyara n ye kosɛbɛ. Merci beaucoup Kasim. Irisikaw. Basi foyi tɛ yen. Aw kun ka tagama in bɛ tali kɛ mun yɛrɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la. Ok merci beaucoup Kasim. Tɔgɔma in réseau ni Mali ɲɛma dɔgɔ y'u bolo di ɲɔgɔn ma min ye formation taasira ye ka se ka an ka ingénieurs former ka se ka baara o baara n'a sirilen bɛ dugu jukɔrɔ nafolo ma fɛn ɲinini na ka se ka vraiment an ka ingénieurs n'an ka techniciens former walasa sini ma vraiment olu bɛ se ka k'an jigiya ye cogo min na parce que bibi in na diɲɛ sirilen bɛ nafasɔrɔ siraw kan a girimanba dɔ o ye ressources minérales ye bon n'i ko ressources minérales souvent comme an y'a ne ye école karamɔgɔ fana ye m'o ɲɛfɔ dɔɔni souvent mɔgɔw b'a confusion k'a la ressources minérales ye tout ce qui est ressources liquides solides gazeux minnu ye solide ye a fɔ ma ressources minières min ye pétrole ni gaz ye olu fana ye ressources a tɛ se ka fɔ olu ma minières mais c'est des ressources minérales hali ji fana b'o kɔnɔna la c'est pour la i b'a ye a sɛbɛn ko l'eau minérale donc c'est pour te dire que les ressources minérales c'est l'ensemble de ces ressources là
c'est-à-dire les ressources. Jima Fembala. Voilà. Gazine ato. C'est ça. Voilà, Sanu Jama, lithium, fond fait état solide, il faut bella gérer ma ressource minière. Voilà, donc tu as précision. Donc la gente oui anga jamana okol kalansoban o nyamoro de wele bonera enina nyona voilà ni anga université privée d'Obéa nous ñachine dans la formation des ressources minérales telles que Ahmed Baba Bola, école supérieure de la géologie et des mines Bola mo da donné mais formation là au niveau universitaire ñu wele to ñachine do oldema kasi ka bodien Brixi représentant Betumbe donc vous faites université Bautumbe la à Saint-Pétersbourg université de là c'est l'une des plus grandes universités au monde c'est une université qui forme les meilleurs ingénieurs dans la recherche l'exploitation des ressources minérales oui c'est l'une des meilleures écoles Kassim au monde l'école est classée 3e dans le monde donc tellement que la formation quand vraiment des ingénieurs formés qui sont prêts à l'emploi tout de suite. C'est des formations très très poussées. Et vraiment, nous, on a profité pour visiter avec le recteur de l'université de Ségou qui était aussi dans la délégation. Il y avait le directeur de l'ENTP aussi qui était dans la délégation. L'ENTP forme des ingénieurs Bibina, mais sur le plan des universités de l'État. On est ingénieur formé dans les ressources minières, géologie et mines et consorts. Donc voilà, la gente c'est les mots de camp. La gente qu'on a là, nous on a beaucoup appris. On a vraiment appris que Kassim, la première ressource d'abord, richesse et ça c'est la ressource humaine. Magnifique. Non tibolo dans ressources. Faut tibolo. Donc al ni sanu babi bolo ni mati bolo. Faut donner faut de bibolo. Barça. Duna ne bɛna bɔ i fɛ yen olu de bɛ nafa sɔrɔ a la ka tɛmɛ e yɛrɛ kan mais ni e yɛrɛ ka jamanadenw formelen don a baara la baara in depuis a daminɛ fo ka taa se a laban na a b'a to i bɛ se k'i jɔ i yɛrɛ kolo la hali ni don min na n'i ko i bɛ a nationaliser ni minnu n'i sera ka min nationaliser i ka jamanadenw yɛrɛ bɛ se k'o baara kɛ mais ni o ressource t'e bolo Kassim mɔgɔ t'e bolo min b'a ɲɛdɔn ni e ko k'i b'a nationaliser jɔn de bɛna o fu de i bɛna gɛlɛya yɛrɛ de lase i yɛrɛ ma parce que a mɔgɔ t'i bolo i bɛ taa sɔrɔ il faut former les gens du début jusqu'à la fin depuis la phase nationaliser ni ka k'i ta ye ka kɛ jamana ta ye ka sanu yɛrɛ bɛɛ kɛ jamana ta ye voilà ka société yɛrɛ bɛɛ kɛ jamana ta ye dunan da t'a la foyi foyi a bɛɛ jamana ta ye voilà c'est pour dire que n'i ma kɔgɔ ka s'o ma n'i ko i b'a kɛ ni min farati i bɛ kɔlɔlɔ lase i yɛrɛ ma parce que société bɛ se yɔrɔ dɔ la n'a mɔgɔ t'i bolo i mɔgɔ bɛ tila ka taa jɔ mɔgɔ caman dun b'a fɔ k'an ka nationaliser k'o de cɛ ka ɲi n'an y'o kɛ k'an bɛ nafa caman sɔrɔ k'an bɛ se ka sanu ni fɛnw sɔrɔ ko a bɛɛ bɛ don an sago la nka a tɛ kɛ ni maa dilannenw t'i bolo k'a baara kɛ non o tɛ se ka kɛ tant que i ma mɔgɔw dilan sur tous les plans c'est-à-dire sanu dɔrɔn tɛ dugu jukɔrɔ nafolomafɛnw bɛ ɲini cogo min na n'an b'a fɔ ma les phases de recherche là les géologues interviennent. Il faut former des géologues vraiment du niveau très avancé, du niveau très élevé, des calibres de Madani Diallo et autres qui ont été au lieu de kera anga min fait découverte kera au lieu de kera au baram voilà au lieu chamamba de be et puis au lieu chamamba fana kalan ke Russie là ah oui à 90% kalan ke Russie là voilà mais c'est vrai malien do be qui sont très forts aussi, des géologues chevronnés. Maintenant, même nous kalan ke Russie là, bon à l'époque Russie là, c'était URSS de tomber. Moro ke ta kawati kanabla Moussa Traoré kawati là, Russie est vraiment un ingénieur chamamba de formé dugu jukɔrɔ nafolomafɛn ɲinini n'a bɔli la. An bɛ se k'a fɔ yɛrɛ de kɛra sababu ye min belebele fɛn fɛn b'an bolo bi Mali kɔnɔ yan olu de kɛra sababu ye k'a bɛɛ découverte kɛ. Bon maintenant il était dans découverte fanama. Il faut la phase d'exploitation. Phase d'exploitation, c'est-à-dire fond faible de jugorona foloma fin kata a fara nous exploser. Au lieu de boire du gâteau, la usine na traitement c'est toute une phase. Donc à la phase il y a ni client qui a usine bejo.
oui ne kelenya je dɔrɔn usine bɛ jɔ donc il fallait fanga maaw labɛn ka bila o ɲɛ quoi fanga maaw labɛn ka ayiwa Jalo aw tun bɛ Irisila tuma min kuma kun wusulen don ne yɛrɛ y'u wele siɲɛ caman n ko parce que aw ka ko ninnu tubabukan ba in anw t'a mɛn anw kɔni kun tulo b'a la ko gouvernement ye enquête kɛ k'a ye audit kɛ ko nka k'a ni sanubɔyɔrɔ mɔgɔw dɔw karilen don ɲɔgɔn na kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ye min mɛn k'o ye bariki ye nin ko in bɛ cogo di mun de bɛ yɛrɛ tiɲɛ yɛrɛ la dɛ bon f'an ka lajɛ d'abord audit in an bɛ se k'a fɔ a idée bon ne ka idée bɔra anw na anw y'a laɲini anw y'a laɲini ne ko anw ka association b'a la APVRM Mali dugukolo nafa ka an ni Fermali y'an bolo di ɲɔgɔn ma ne ye Sori Ibrahim Traoré ka parti ye comme olu fana ɲɛsinnen bɛ dugujukɔrɔ nafolomafɛnw ma donc maintenant an ye laɲiniw kɛ ka fɔ il est temps que jamana k'a dɔn a bɛ joli yɛrɛ sɔrɔ exactement dugujukɔrɔ nafolomafɛn ninnu bɔli la est-ce que de l'indépendance à maintenant jamana de la ka audit kɛ wa an nana ye jamana ma deli ka audit kɛ oui jamana ma deli ka audit k'a la k'a dɔn min b'an bolo k'a dɔn réellement min b'an bɛ joli sɔrɔ jamana b'i contenter ni taxe ni impôt ye ani est-ce qu'an yɛrɛ bolo yɛrɛ sɔrɔ Jalo bon ni ma audit kɛ i tɛ se k'olu ɲɛdɔn bon maintenant audit belebele fila bɛ k'anw fɛ yan n'o ye bureau de vérificateur ka audit ye ani audit wɛrɛ bɛ kɛ n'a fɔ ma ko ITIE Tony Blair ka idée do initiative pour la transparence des industries extractives bon idée in yɛrɛ nana min na parce que an nana ye k'a fɔ dugujukɔrɔ nafolomafɛnw bɛ bɔ farafin jamana fɛn fɛn la a bɛɛ fantan jamana ye a si ma se ka bɔ i yɛrɛ la wari ninnu bɛ di jɔn de ma jɔn de b'a profiter bien vrai que olu ye tubabuw ye mais vraiment olu y'a initiative ta il faudrait que majɛ minnu b'a la olu ka ɲɛɲini k'o dɔn o de nana ni ITIE initiative ye donc ce qui fait que Mali dɔrɔn tɛ a bɛ farafin jamana bɛɛ lajɛlen na hali jamana wɛrɛw la donc ka sɛgɛsɛgɛli kɛ jamanaw bɛ mun de sɔrɔ u ka dugujukɔrɔ nafolomafɛnw na a contrat ninnu bɛ kɛ cogo di est ce que jɛlenya b'a kɔnɔna la wa parce que an nana ye san 30 san 50 n'i ye Congo ninnu dɔw ta k'a lajɛ pétrole bɛ bɔ yen mais e yɛrɛ bɛ t'i ɲɛ jɔ yen vraiment n t'a dɔn n bɛna f'i ɲɛna cogo min na dusukasi dan don c'est des pays souvent hali u ka économie u tɛ s'a kɔrɔ alors que pétrole bɛ b'u fɛ yen foyi t'u yɛrɛ bolo u fantanyanen non donc ça veut dire que n'an man jan ɲɔgɔn na an yɛrɛ ka wusa n'olu ye n'i taar'u ka dugu ta an kɔ mais alors que le Congo c'est un grand pays producteur de pétrole u ka président dɔ tun bɛ yen Patrice Lissouba ou Patrick Lissouba de don Pascal Lissouba a nana ye k'a fɔ Elfu tun bɛ pétrole bɔ u bɛ baril feere $20 ale $20 in fana u b'u ka dépenses tigɛ ka bɔ o la o ye baril kelen ye donc i bɛ taa ye baril kelen na kɔngɔ bɛ min sɔrɔ a tɛ tɛmɛ hali $5 kan $100 baril nana yɛrɛ sɔrɔ jusqu'à $160 o bɛɛ la olu ma tɛmɛ $5 in kan a y'u wele a ko ma bɔ vraiment baril bɛ $160 la aw bɛ ka $5 de da anw ma a y'a lajɛ aw ka dɔ foro kan mais ça lui a coûté le coup d'état u ye guerre civile wuli ka gɛn ka bɔ yen ka na ni Denis Sassou Nguesso o y'u ka mɔgɔ ye mais hali sini o b'a place la olu yɛrɛ bɛ mankan ci ko mandat démocratie mais olu fantan jamana sinon olu bolo birilen bɛ jamana minnu kan o tɛ démocratie ko kuma fɛ o voilà mais pourtant o ɲɛ donnen n'anw tɔw la démocratie a don mais o bolo bɛ jamana minnu kan olu yɛrɛ de b'u ka ɲɛmɔgɔw bila yen donc maintenant a dabɔkun ye jumɛn ye dugujukɔrɔ nafolomafɛn u bɛ se k'a k'u sago ye cogo min na bizarrement farafin jamana ninnu bɛɛ bɛ ten ne yɛrɛ ma farafin jamana ye min ka dugujukɔrɔ nafolomafɛn kɛra ka se ka a développer n'a bɔra Afrique du Sud la bon Afrique du Sud n'i y'o ta k'a lajɛ tubabuw de sigilen bɛ yen u yɛrɛ sigilen bɛ yen jamana ni sisan tɛ voilà ni sisan tɛ Afrique du Sud c'était un pays des blancs c'est pour là hali u ka grande société ninnu bɛ anglo-gaulle ni fɛn ninnu caman olu y'a préféré ka t'u sigi Afrique du Sud mais en réalité à l'origine c'est des sociétés américaines et anglaises donc maintenant bref c'est pour dire que an ka dugujukɔrɔ audit ko in nana o de sen fɛ k'a fɔ an ka lajɛ avec même les deux audits là jamana yɛrɛ fana k'a lajɛ ka audit kɛ k'a lajɛ
a ko bɛ cogo di contrat ninnu bɛ cogo di mun y'an ta ye a bɛ ka sara wa a tɛ ka sara wa ɲagami jumɛn b'a kɔnɔna la o de senfɛ les autorités de la transition que je salue Assimi a pris la décision ko ka audit kɛ audit nana kɛ bon a dira mɔgɔ dɔw ma olu y'a exécuté a rapport provisoire bɔra o taara di président ma bon anw yɛrɛ an y'o critiqué dɔɔni ka fɔ voilà ka fɔ rapport provisoire tɛ di président ma rapport final de bɛ di président ma bien que a idée bɔra na mais ni yɔrɔ min fana ma ɲi kasi an k'o fana fɔ o de ka ɲi jɛ la parce que a man ka kɔn ka taa d'ale k'a sɔrɔ majɛw b'a la parce que n'i ko audit ne ko mɔgɔ ma nin bɛ yen i bɛ temps d'a tigi fana ma a fana bɛ explication d'i ma parce que i bɛ fɛn dɔw reprocher a la mais e bɛ temps d'a fana ma a fana n'a ka dalu ye ka preuve yirala k'a fɔ a bɛ ka nin min fɔ nin kuma nin tɛ tiɲɛ dɛ an ye nin sara papier filɛ preuve filɛ mais ni girinna ka taa rapport provisoire di ni min farati i bɛ président yɛrɛ bila fili la donc o kɛra a fili ye dɔɔni mais fulaw mana fɛn dɔ tɛ sanba jɔ o tɛ wɛrɛ ci kun donc maintenant l'audit finalisé c'est-à-dire k'a bila à la disposition a kun cɛlen k'a bila à la disposition du grand public donc n'o kɛra anw ka information ça reste limité an t'a dɔn min b'a kɔnɔ min reprochelen don kuma caman bɛ ka fɔ nin waati in na parce que a bɛ k'a fɔ ko u nɔ minɛna an yɛrɛ ka hakɛ yɛrɛ minnu bɛ yen u m'olu dɔw sara sigida lakana n'o ye environnement ko u m'olu ɲɛnabɔ bon bi in na fana Mali yɛrɛ ni u bɛnna min kan kura yɛrɛ tɛ dɛ kɔrɔlen yɛrɛ fɔlɔ ko a caman ko komi a bɛ taa k'u b'a sara ko dɔw ye sarali kɛ mais ko bariki de kɔni kɛlen don k'i ta kɛ kataba 4 ye k'ale ko k'ale ta tɛ ale ma sɔn ale murutilen don. Bon Kassim ni fɛn ninnu kɛra i b'a ye surtout avec l'avènement de beaucoup de trucs réseaux sociaux i bɛ mɔgɔ dɔw yɛrɛ ka kuma ko k'aw tɛ foyi dɔn a kɔnɔ. O ye tiɲɛ yɛrɛ an b'an da fɔ kuma dɔ la. mais aw fana ka fisa ni dɔw ye siɲɛ kɛmɛ parce que dɔw yɛrɛ bɛ kuma dɔw fɔ ne b'o mɛn vraiment ne bɛ yɛrɛ nin kɛ est-ce que an bɛ jamana kelen de kɔnɔ quoi donc c'est pour dire que audit in kɛlen anw acteur c'est-à-dire an ka kuma ka gɛlɛn tant que an ma résultat ye bon maintenant jamana de bɛ se k'a dɔn min bɛ yen tant que c'est pas public ça devient difficile. Mais e bolo mankan kun bɛ se ka kɛ mun ye o ni bariki cɛ n'o y'a sɔrɔ tɔw sɔnna ka don gouvernement dungɔda fɛ. Bon, mangan bɛ se ka kɛ min ye parce que souvent société fana ni jamana cɛ souvent il y a des confidences. Fɛn bɛɛ tɛ fɔ. I bɛ taa sɔrɔ accord secret dɔw bɛ tɛmɛ jamana ni société ni ɲɔgɔn cɛ. U ye dɔ di k'a sɔrɔ mankan ma fɔ. Voilà k'a sɔrɔ mankan ma fɔ la. Souvent jamana bɛ hali juru ta société fɛ en avance. An y'o ye. O bɛ kɛ yan. O bɛ kɛ. Jamana bɛ dans le passé hali Mali ka élection dɔw bɛ yen min dɔw ye wari sara en avance k'a sɔrɔ u ma production kɛ. mais u b'a fɔ jamana b'a f'u ɲɛna n'a sera aw b'a tigɛ ka bɔ a la bon maintenant ni e y'o contrat kɛ ni ne ye après ni mɔgɔ wɛrɛ nana e place la o m'a déclaré k'a fɔ ko e ye wari minɛ ne la ça devient un problème Kassim a ma sɛbɛn ça devient un problème donc o gɛlɛyaw bɛ se ka tɛmɛ État ni société ni ɲɔgɔn cɛ mais maintenant c'est toujours État de b'a lajɛ bon parce que jɛ min don a damandaw fila si la ka fɔ ma b'a la bon anw kɔni ta ye min ye on t'a gɛlɛya la mina parce que nous on n'a pas le rapport final de l'audit à quoi donc maintenant ni girinna ka kuma ni mi farati fili est sɔrɔ quoi voilà donc maintenant nous on aurait préféré que vérificateur b'a kɛ cogo min na ka rapport final bɔ ayiwa après avoir confronté toutes les parties u y'u ta fɔ an fana an sɛgɛsɛgɛli u ma jɛna u nana ni preuve min ye o filɛ nin ye mais malgré tout ça preuve nin de don an bɛ nin de reproche la je crois que vérificateur b'o de kɛ toujours c'est pour la vérificateur ka mot dɔw bɛ yen souvent u bɛ mɔgɔ dɔw bila fili la u t'a ɲɛ dɔn o ye manque à gagner voilà manque à gagner voilà donc n'i ye mɔgɔ ɲininka a ko caman kɔnɔ ko wari yuruku non o kɔrɔ t'o ye n'a fɔra k'a ma dafa ko min b'a jɛ ko min b'a jɛ min b'a jɛ kɔni o kɔrɔ ko wari dɛ a bɛɛ tɛ yuruguyuruguli dɛ o kɔrɔ ko jamana tun kan ka hakɛ dɔ sɔrɔ yɔrɔ dɔ la jamana ma se k'o sɔrɔ a fɔ ma manque à gagner bon n'o wari minnu tununa souvent n'a fɔra manque à gagner de 4 milliards dans un ministère ou bien dans un service avec un mɔgɔw kɔnɔ ko chef y'o wari détourné bon olu ye faamuyabaliyaw ye donc maintenant en résumé pour dire que auditing an b'a ŋaniya k'a fɔ vraiment u ka rapport final bɔ
bɛɛ min b'a kɔnɔ ni bɛɛ y'a ye min b'a kɔnɔ min bɛ reprocher société minière la a bɛɛ bɛ appareil kɔnɔ a bɛɛ parce que preuve de b'a la mais maintenant nin de kɛra aw ma nin sara ma nin sara mais ni e ma rapport final bɔ rapport mɔgɔw ɲɛ t'a la aw bɛ ka kɛlɛ kɛ aw yɛrɛ dama anw t'a dɔn min don réellement an bɛ to dibi la dɛ bon ni situation b'o la fana ni min farati ka kuma ayiwa ni dɔ bolo parce que tout récemment Bariki a fɔ k'ale 50 milliards di État ma o tun ma fɔ ça ce n'était pas dit mais ils disent que lui a dit pour la bonne volonté mais ŋaniya ɲuman la pour que u ni État kana tiɲɛ ɲɔgɔn ye mais maintenant État ka communication fɔlɔ la État da ma don o kuma la k'a fɔ bien que a tigi ye a ka bonne volonté yira mais an tɛ ka a ye nin sara an bɛ min nɔfɛ an tɛ ka se k'o sɔrɔ mais maintenant la communication souvent ça pose des problèmes bon ni min farati bɛ jamanadenw ni minnu bila ɲɔgɔn na ou soit i bɛ jamanaden ni État bila ɲɔgɔn na voilà ka sɔrɔ donc maintenant anw bɛ se ka kuma cogo min na franchement o ye ni auditi n'an bolo b'a kisɛ kan auditi rapport final filɛ parce que rapport final bɛ bɔ yɔrɔ o yɔrɔ ça veut dire que vraiment ninnu fana nana n'u ka preuves bɛɛ ye mais souvent si les preuves ne sont pas convaincantes dalu jɔnjɔn t'a la auditi t'o ta en charge o auditi bɛ baara kɛ ni daluya bɛ minnu na minnu bɛ se ka vérifier bon maintenant je pense que à mes niveaux maintenant bi il faut faire beaucoup attention parce que ni rapport final t'i bolo ni tora ka bali ka kuma soit i bɛ taa kuma fu fɔ soit i bɛ taa baga dɔ ma donc moi je pense que restons raisonnables et de toute façon nous en tant que membres de la société civile an bɛ se ka min fɔ a la c'est-à-dire u k'a essayer ka bɛn a la pourquoi Kasim n'i ye Bariki ta k'a lajɛ bi bi in na u bɛ mɔgɔ min employé c'est plus de 2000 personnes ça c'est la ça o ye emploi direct ye n'i ye emploi indirect ta mɔgɔ min bɛ sɔrɔ k'a kɔnɔ la a ka ca ka sɔrɔ o tɛ c'est plus de 10 000 personnes battant bon maintenant ni gɛlɛya nana kɛ ni i ko i bɛ société in datugu tous ces gens là vont se retrouver en chômage non n'i ye yɔrɔ datugu bɛɛ bɛ taa chômage la fɔlɔ de o kɔni combien de temps il y a mɔgɔ kura sɔrɔ ça c'est une question qui va se poser c'est comme le truc dans le vide avec kunfɛ ko ye voilà donc nous on pense que u k'a essayer u ka ɲɛ a la mais maintenant ni État bɛ min tɛ dadigi kɛ gouvernement na gouvernement fana k'a lajɛ ni communication sugu o tun ka na ni audit final ye qui est disponible pour que bɛɛ k'a dɔn min bɛ yen voilà na an bɛ nin reproche la voilà les preuves audit de y'a jira k'a fɔ ils doivent Diallo e bɛ fɛ k'a fɔ ko mɔgɔw bɛ ka fɛn minnu fɔ ko nin de don olu tɛ kisɛ t'olu la fɔlɔ tant que nin ma rapport ye tant qu'il ma rapport final ye mais soit rapport final bɛ les décideurs minnu peut-être par exemple jamana ɲɛmɔgɔ peut-être a b'u bolo mais c'est pas voilà ce n'est pas à la disposition de jama bɛɛ ma bon maintenant n'a b'olu bolo n'a tɛ jama bɛɛ bolo il se peut que olu bɛ décision dɔ ta an t'o kalama k'a fɔ effectivement preuve b'u bolo k'a fɔ société kan ka 300 milliards d'u ma mais au preuve tɛ anw bolo parce que anw ɲɛ ma da rapport final kan mais il se peut que l'État est en possession du rapport final voilà voilà il faut voilà a sɔrɔ daliya kɛrɛn mais Diallo est-ce que ni ɲɔgɔnna delila ka kɛ jamanaw kɔnɔ ka tɛmɛ jamana minnu na ni sanubɔlaw yɛrɛ olu bɛ ban ka jamana ka hakɛw sara fo waati jan fo ka taa sɛgɛsɛgɛli kɛ ka taa bɔ a kalama a kana kɛ gɛlɛya ye ta dɔw y'u ta sara olu ko tiɲɛ don an ye min fɔ an sɔnna ma olu y'a di dɔ k'i jan kaki ko ale ti bɔ a nɔ na est-ce que nin ɲɔgɔnna bɛ kɛ jamanaw kɔnɔ ka caya Kassim a camanba de bɛ kɛ hali ni ye Guinée ta Lamine de Simandou u ka fer kan ka bɔ yɔrɔ min na nɛgɛ kan ka bɔ président tun y'a datugu ah oui il avait fermé Mamadi a fermé Doumbouya y'a datugu ka n'a ka condition posée a ko ma ok n'aw tɛ se ka chemin de fer da terrain k'a bɔ aw ka bɔgɔ cɛ yɔrɔ min na ka taa n'a ye fo yan fɛ n'aw b'a dɔn aw tɛ se ka chemin de fer da aw ka yɔrɔ in datugu an yɛrɛ b'a ta an b'a di mɔgɔ wɛrɛw ma minnu bɛ se ka chemin de fer da mais o ye min kɛ a sama-samanin na yɔrɔ in datuguna pendant 6 mois kalo 6 k'a datugu pewu u taara négociation kɛ u seginna ka na u ko ok problème t'a la an sɔnna an bɛ chemin de fer da oui
Ça fait partie aussi des négociations. Donc, gouvernement ou c'est-à-dire dans le monde du commerce, on appelle ça. Voilà. Mais il sait qu'il y a conditions posées. Mais au final, ça fait partie des règles du jeu, du commerce. Voilà. Donc maintenant, exactement, ça fait partie. Mais très généralement, voilà. Donc ça peut arriver que jamana ni société nous tenions femme. Mais est-ce que ça va comment? Bon, j'ai appris que il y a des négociations en cours. Alsa, négociation te job. Donc, gouvernement communique avec la boîte. Voilà, c'est pour que Anaya Jo akana balaula parce qu'il y a un problème. Voilà, mais ça peut arriver dans la relation entre les États et les multinationales. Parce qu'en Fanabe, il y en a minko. Les multinationales, excuse-moi du terme, ils ne sont pas venus pour nos beaux yeux. Aïe. Bon, maintenant, il n'a pas été soro. Voilà, donc maintenant, il faut des conditions de poser. Mais ce qu'il faut noter par le cas spécifique de Barrick Kassim, c'est-à-dire les Canadiens, c'est des gens qui ne rentrent pas dans la corruption. Notre fonds fait Yurugu fait au Tédoala. Tu sais que le Canada, une société canadienne, elle n'a Yurugu là, Coca, qui est poursuivable au Canada. Oui, non, mais non, donc c'est non, tu sont. Donc ce qui fait que non, marque société Sandeo, ils ont acheté Randgold. Barrigue à Sandé, mais Barrigue marque Blagné fait. Parce que Marc a l'expérience de l'Afrique plus que les Canadiens là. Parce qu'avant Koukani San, Barrigue projet fin fait en Afrique à Béchouera. À Bé. Afrique a un projet Mboulouye, Rangol Sadimike. Sinon, on a un projet fin fait entamé. Tu sais pourquoi? Parce que au lieu de dessous des tableaux là. Tout ça ma. Parce que parfois nous maintenant allo luka actionnaire nous a donc la société yurugu que baby retiré. Donc c'est un problème pour Barrick. Bon Barrick durant les sociétés canadiennes ou ma. Donc voilà, donc ça peut rendre la chose encore plus difficile au cas où voilà. Donc maintenant donc maintenant c'est pour te dire que ils ont une certaine crédibilité. Bon, maintenant, société euro, les sociétés canadiennes, ils ont une obligation morale de ne pas rentrer. Mais maintenant, ce qui est sûr, n'a sera mis reproché l'un si les preuves sont réellement établies, c'est sûr qu'ils vont s'exécuter. Bon, maintenant, ni et fana fait un reproche si c'est 300 milliards atiki se ga fiena bo ibe wakati do jamba sara anga keta mais c'est ga ça met do furi ka boala ça me c'est voilà on nga kuro minute mina do no tekele mais ça me c'est ga décider il est mis reproché na avec des preuves même c'est ga justifier je m'engage à le payer. Je m'engage à le payer, mais tu me donnes voilà, tu me donnes un délai de paiement. Donc, monsieur Gavina, 100. Parce que kutolu topoto minye taxi ye kuma folo no ala jalo o bisa ka chukodi ni société bank tout ça comme on le dit c'est de bonne guerre ne be nyona là où tu as des défauts je peux t'attaquer par rapport à ça il se peut que au défaut nous tu t'es engagé que café beau labé mais ne mo labé reprocher qu'elle est de là moi je peux t'attaquer par rapport à ces défauts mais ces défauts ne doivent pas mettre un truc. Voilà, mais sinon, ce qui est de l'environnement, en principe, c'est une mine qui a 5 ans. La mine fait une étude d'impact environnemental et social. Et tu sais que la mine, le ministre de l'Environnement m'a autorisation d'IMA. Bon, maintenant, aux études là, et bien engagé fin de camp. Car faut il a cyanure te kem ko jila. Il a poussé tena mo toro. Il a tu t'engages sur beaucoup de points pour la préservation de l'environnement, la lutte contre la nuisance sonore, et bien de prévoir les noms. Bon, maintenant, état de cas service craint
chaque mois ou chaque 2 mois o de bɛ taa lajɛ est-ce que min est engagé environnement respecté est-ce qu'il a respecté wa en principe dans la est-ce que ka ca anw fɛ yan o de fana parce que la kɔlɔsili man ca dɛ o de y'an ka n'aw ye fɛn d'i ma ka ban a b'i bolo yen a m'an kɔ don voilà ni mission yɛrɛ bɛ kɛ i bɛ taa sɔrɔ olu yɛrɛ bɛ mission frais ni fɛnw sara maintenant ça ne se fait voilà e ka sɛgɛsɛgɛli tɛ yen voilà parce que e yɛrɛ kan ka t'i ka moyen min na e y'o demande olu fɛ en principe il y a une mission environnemental. Non, mission chama parce que mina environnement quand kata au minimum une fois chaque trimestre kata lajɛ kalo saba minimum wa dogalen ba ye souvent ils doivent faire même des visites inopinées iti sarala ibna lajɛ ibna chuka ka lajɛ voilà mais maintenant la loi dit que le code minier qu'on a là, une mine qui ne respecte pas ça, le ministère de l'Environnement a le droit de fermer ta mine. Le ministère de l'économie date de là. C'est-à-dire mine est basée environnement de folie. Sigida la canali. C'est-à-dire c'est pour là que je t'ai dit que ni be mine sigi 5 ans. Mon folombi autorisé au ministère de l'Environnement de Sigida ministère. Au follow de autorisation d'IMA, n'a faut ma notice environnementale. Non, assuré engagement bêta. Ils sont en fin ben mais fallait de quoi yamaria d'IMA. N'a les mots yamaria d'IMA. Et qu'à dossier c'est cassé à le ministère de mines nafolo. Oh, ça c'est le préalable. Bon maintenant si la mine a fait des défauts par rapport à ça, c'est le ministère de l'Environnement qui doit parler, qui doit même prendre sa décision. Mais au relevé ministère de l'économie qu'à devoir là. Est-ce qu'il y a le ministère de l'économie est intervenu au niveau des mines, ce qui concerne les taxes, les impôts, ani jamana ka dividende, ani jamana be mi taxe mi sur la taxe superficielle. Alors, on a relevé le ministère du domaine de là. Aïwa. Jalo ayeni famu babu in konna na anya yira fana ka fɔ ko min ye ndamandaw ye. Ndamandaw be bi olu yɛrɛ bi ni kana fusani aw ka petite mini ninnu ye. Munu bɛ taa ni tracteur ni fɛnw ka t'u ɲɛsin an ka kɔn n'an ka baw ma ko fo k'olu kari ka dugu in n'a fɔ tabakoto ɲɔgɔnna ko k'olu ci denso ɲɔgɔnna ko ka taa yɔrɔ bon ne ko damandaw munna bi damandaw baarakɛlaw olu bɛ ni kana fisa ni société ninnu ye minnu bɛ taa ni tracteur ni bulldozer ni fɛnw ye mɔgɔw ka kɔn ni foro ni fɛnw kama. O kasi nin bɛɛ ye ko organiser cogo. A labɛn cogo. A labɛn cogo ko bɛɛ bɛ a labɛn cogo de bolo. N'a labɛn cogo ɲɛna législation bɛ min fɔ charia bɛ min fɔ faut k'o de labato non l'application des textes sinon n'i ye damanda baara ta malheureusement à part la chambre des mines c'est-à-dire jamana ka cakɛda tɛ yen qui s'occupe de l'organisation de cette activité a tɛ yen mais par contre damana ale bɛ chambre des mines de b'a organiser mais maintenant jamana wɛrɛw n'i ye Burkina ta il y a une agence spécialisée pour l'organisation de l'orpaillage, l'Agence nationale de l'exploitation artisanale. Ni tara Côte d'Ivoire a ɲɔgɔnna bɛ yen, ni tara Ghana a ɲɔgɔnna bɛ yen, mais Mali de la ATEA. Bon, Mali la ATEA, non seulement ATEA, souvent même le ministère de l'administration territoriale, qui est censé à travers les collectivités locales, parce que Code minier Bodeira, l'exploitation artisanale relève des collectivités locales et non du ministère des Mines, que beaucoup de gens ne savent pas. C'est pour l'année demandant uniquement au ministère des Mines, c'est pour les petites mines et les grandes mines. Charia gafé de haut code minier de côté. Orpaillage collectivité de cadre Sigida Maraboro. Le taillot et mairie voilà collectivité. Donc maintenant orpaillage dit le dans le code minier. Ali Kouraïngon là. Tout ce qui au de charia jalino ko organiser kanye ka yamaria ali yamaria sebendi ka fo ebse kata damambarake ni merka autorisation ti bolo tu n'as pas le droit itsegake au fana la couloir do de définir le fo ma ko couloir d'orpaillage dama sigiro o définir le no o labeneno akama maire de bo nyini sigida la ni maire bo nyini avec toujours ministère de l'environnement follow de ba ka autorisation di ka foka jenana e anaka le ministre de so njora mais sur le terrain où jora ka dogon parce que voilà nous sur le terrain où jora ka dogon mais dans les textes au lieu de jora ka bo ni maire bena couloir d'orpaillage créé
maire bɛ yɔrɔ relevé ta a coordonné ka délimitation ta a bɛ se ministère de l'environnement de ma k'a fɔ ale bɛ fɛ ka nin kɛ couloir ye u ka n'a lajɛ n'a bɛ kɛ damabaara ye a kɔlɔlɔ jumɛn bɛ se sigida ma olu bɛna mission na ka n'a lajɛ ok aw ka nin ko kɔlɔlɔ ni kɔlɔlɔ bɛ fɛɛrɛ b'aw bolo walasa aw ka kɔlɔlɔ kana se sigida ma wa maire n'a ka conseiller fana b'o fɛɛrɛw ni u bɛ se ka bureau d'étude dɔ yɛrɛ ta olu yɛrɛ donc maintenant o b'o étude kɛ ayiwa an bɛ se ka fɛɛrɛ jumɛn kɛ pour que damana baara kana kɛ sababu ye ka tiɲɛni lase sigida la mɔgɔw ma n'u y'o sɛbɛn kɛ o gafe kɛ ministère de l'environnement bɛna lajɛ est ce que gafe in bɛ se ka lawaleya wa n'olu y'o ye olu bɛ autorisation di ni autorisation dira u bɛ taa ministère de mine na k'a lajɛ est ce que o bɛna couloir bɔ yɔrɔ min kan est ce que olu y'o di mɔgɔ wɛrɛ ma wa n'a sɔrɔ a ma di mɔgɔ wɛrɛ ma n'a sɔrɔ a ma di mɔgɔ wɛrɛ ma olu fana b'u ka autorisation di n'u y'o autorisation di maintenant olu bɛ sɔrɔ u bɛ yɛlɛ ka taa ministère de l'administration na o fana b'a ka autorisation di donc couloir bɛ créer yɔrɔ in na o couloir o y'o condamné permis tigi si tɛ se ka taa yen minɛ bilen hali n'a sɔrɔ a kun dira ne ma kɔrɔlen non hali n'a sɔrɔ a tun dir'e ma n'u y'a minɛ e la k'a di couloir tigi ma o y'o yɔrɔ condamné o bɛ to sigida de o ye mairie sigida parce que mairie fana b'a bila sigida de ka bolo kan mais mairie b'a ka taxe bila chaque orpailleur qui vient mairie bɛ se k'a fɔ bon i bɛ nin sara c'est comme sale bɛ sara cogo min na donc a bɛ kɛ sababu ye ka wari voilà donc a bɛ kɛ sababu ye ka wari ladon mairie la mairie kɛsu kɔrɔ mairie fana bɛ baara kɛ n'o de ye ka sigida siraw ni yɔrɔw labɛn n'o ye voilà un peu pour te dire que damana baara n'i y'a ye an bɛ nin yɔrɔ la bi a organisé len de tɛ Kasim et ça n'a jamais été organisé de l'indépendance à nos jours a ma labɛn mɔgɔw bɛna dɔrɔn ka n'u filɛ a la mɔgɔw bɛna dɔrɔn k'u filɛ a yɔrɔ ninnu très généralement i bɛ taa a bɛ f'i ɲɛna ko dugu dɔ de ta ye nin ye nin ye dugukolo ye souvent o dugu ninnu dɔw yɛrɛ bɛ ɲɛna k'a fɔ ko dugukolo ye jamana de ta ye parce que hali ni permis dir'e ma ne ko taara k'i bɛ taa baara kɛ u b'a fɔ k'olu fa dugukolo de y'a ye bon u fa dugukolo ye état dun ye dun ta ye dugukolo ye état dun ye autorisation di karisa ma i b'a dɔn mankan wulila bon olu ni jamana cɛ jɔn de ta ye dugukolo ye sisan ça devient un problème c'est pour cela souvent na o ni permis tigiw ma bɛn a la ni jamana ye gendarme bila ka taa b'a ko jamana ye sulasiw bila ka t'olu kama mais alors que n'a tun ɲɛfɔr'u ɲɛna ka ɲɛ k'a fɔ ayiwa dugukolo ye jamana de ta ye la terre appartient à l'état et l'état peut donner à qui il veut si tu remplis les conditions bon na aw yɛrɛ aw b'a dɔn sanu b'aw ka nin yɔrɔ in na pourquoi aw yɛrɛ ma papier bɔ a la mais malheureusement papier bɔbaliya yɔrɔ la mɔgɔ wɛrɛ de bɛ taa papier ɲini yɔrɔ la ka u ka hakɛw yir'u la donc ce qui fait que damana baara a ma organisé bon maintenant a bɛ kɛ yɔrɔ zone minnu na a bɛ fɔ ko fa dugukolo damantigi ne taara dugu dɔ la sisan dama bɛ yɔrɔ min na e tɛna dɔrɔn k'i b'i k'a kan i bɛ se dugukolotigi de ma pour que k'a fɔ ɲɛna k'i bɛna dama baara kɛ bon o fana bɛ wari dɔ de ɲɛfɔ e ɲɛna sisan k'i k'o sara a dama yɔrɔ ninnu fana la ils ont leur police minière qu'on appelle tombolement ils sont organisés de telle sorte voilà dama baara bɛ yɔrɔ o yɔrɔ tombolement bɛ yen donc maintenant tombolement ninnu de sisan c'est eux qui organisent maintenant ni kɛlɛ bɛ yen olu de b'o ɲɛnabɔ ni mankan litige bɛ yen olu de b'o ɲɛnabɔ o y'a policier sa wa o y'a policier policier ni tribunal olu b'a rôle fila bɛɛ jouer ils sont police et tribunal en même temps olu de b'a trancher n'u ye tɔn bin e kan sisan ok i ye nin baara in kɛ i ni karisa bilala ɲɔgɔn na ok tɔn bin n'i kan i bɛ nin sara donc c'est organisé de telle donc ça veut dire n'i y'a jateminɛ état sen foyi t'a la bon maintenant sani in fana mana bɔ tuguni a bɛ feere jɔn ma olu fana b'a feere collecteur dɔ ma o collecteur in fana i bɛ taa sɔrɔ o fana ka associé raffinage ou bien comptoir d'achat dɔ ye o fana bɛn'o feere o ma o fana bɛ sɔrɔ k'a ta ka taa n'a ye Dubaï donc tu vas voir que donc o de la a tɛ se ka to anw fɛ yan a tɛ to anw fɛ yan donc l'état ne contrôle absolument rien mais Diallo est-ce que ni raffinerie sigira o bɛ se k'o datugu o tun ye solution ba de ye c'est pour cela an ni a dɔw la ni sanu fɛn fɛn bɔra a bɛɛ bɛ tɛmɛ ale o de n'a organisera ka ɲɛ sisan par exemple raffinerie fila b'anw fɛ yan Marina Gold bɛ yen KMR bɛ yen an tun ko état k'a lajɛ a n'olu ka bɛn ka convention yɛrɛ signé u ni ɲɔgɔn cɛ pour interdire que l'or ne sort plus à l'état brut ni sanu bɛ bɔ a bɛ tɛmɛ ni raffinerie ninnu na
olu b'a raffiner. O la hali société ba ninnu bɛ tɛmɛ yen fɛ. Voilà, non, société ba non, parce que le société ba ninnu y'a reproché qu'an ka raffinerie ko ils n'ont pas la certification. Oui, oui. O ye tubabukan giri ye dɛ. O y'o de kɛ o de ye prétexte ye quoi. Ah mais ni jamana y'a ta sigi sisan. Diyagoya i bɛ tɔmɔ fɛ parce que jamana bɛ certification sɔrɔ de o. Mais maintenant tant que certification tɛ e bolo. E tɛ se k'olu ta. E tɛ se k'olu ta raffiner. A f'olu bɛ fɛ ka taa n'u ta ye. Ahan, bon o ye moyen de olu fana bolo. Mais maintenant ni voilà, mais maintenant ni raffinerie fila in b'an bolo yan. Et que mais est-ce que Jalo tiɲɛna certification in t'u bolo. A t'u bolo, a t'u bolo. État de bɛ se k'olu dɛmɛ k'o sɔrɔ. Mais l'État aussi n'a pas joué ce rôle là. Ils y'u sen dɔ k'u bolo don k'a fɔ État k'u dɛmɛ u ka certification sɔrɔ mais l'État ne l'a pas fait. Bon maintenant ni État m'a kɛ olu ka raffinerie bɛ condition min na u bɛ se k'a feere de particulier en particulier n'o y'a raffiner sisan u bɛ se ka taa feere Dubaï a bɛ se ka kɛ u ka client dɔ bɛ Suisse ou bien Angleterre ou bien. Donc kɛyɛrɛ y'o don faso taw tɛ. Olu ta o ta ye. Bon maintenant nous on avait dit que ni jamana à défaut d'avoir la certification ou ka l'or issu de leur paillage, on va faire qu'on interdit, qu'on raffine Mali. Donc maintenant, diagoya, on va raffiner Mali. Maintenant, mettre en place un contrôle unique d'achat. C'est-à-dire, au raffinerie fanatique, qu'à Bona et Togoshi, tant que ce comptoir unique là, on m'a caché kaka. Abato, Jamana va maîtriser quantité hakami mebo sans onsa. Ah mais sisan an y'a ye ka bɔ dɔgɔkun in kɔnɔna na jamanakuntigi ni chinois Yadran olu mɔgɔw nana k'olu kan ka na raffinerie sigi yan o bɛna kɛ jamana ta de wa ou bien o bɛna kɛ Russie ninnu de ta ye. A bɛ kɛ jamana de ta ye mais en collaboration en partenariat avec les Russes. Parce que raffinerie fana a wari ka bon a wari musaka ka bon a ka ca. Bon maintenant à expertise fana an kuman'o kan ni mɔgɔw t'e bolo minnu formé len don a la o la i man ka girin fɛn voilà f'i k'i labɛn et labɛnni in dun tɛ taa f'i ka formation f'i ka mɔgɔw former ka mɔgɔw kalan anw tɛ k'o de faamu an bɛ girin fɛnw na de fɛnw na ka sɔrɔ a mɔgɔ t'an bolo a baaraw de bɛ sigi sen ka mɔgɔw former a la par exemple n'an ye an ni Russie ka bɛn a la sisan an bɛ raffiner il faut envoyer des étudiants ka t'u former comment raffiner l'or. C'est pas seulement l'or, même le lithium. Mais nous, on a nationalisé en Aketa. Elle n'a dit que c'est ça baraket. Il t'a nié donc. Il m'a calanqué à donner à Tila. Bon, maintenant, moi, nous avons un Kefana, au lieu de nous, et nous avons bon, maintenant, l'État a fait un consensus avec les Russes. Donc maintenant, au lieu de raffinerie ici, c'est sûr que nous, ça va être un partenariat État-privé. L'État peut même être actionnaire principal à 51%. Donc maintenant, c'est à 49%. Il se peut que l'État ait 51%. L'État peut être actionnaire à 49%. C'est obligatoirement. Jamais. Donc maintenant, l'État même, c'est une certification. Certificat, c'est comme c'est une garantie. Mais on est d'abord on est troisième producteur. Mais en réalité, on a mais c'est sur le papier, Kassim. Bon, maintenant, il va y avoir une méthode qui tu vas voir, tu vas contrôler ta production réelle. Il veut mieux sur réellement. Donc, on t'a et au Misali Souri très longtemps, Ghana a été classé deuxième producteur de l'or. Très longtemps, sud-africain. Mais bizarrement, Samina Ghana a mis en place une raffinerie de l'État. La même année, Ghana est devenu premier producteur de l'or en Afrique. De par sans fond, Ghana est toujours premier producteur. Parce qu'il y a raffinerie ici. Et la raffinerie là les a permis de contrôler leur production. Ça c'est un. De deux, Ghana a exigé tous les orpailleurs. Ça nous fait un peu beaucoup. Ghana est à des bassins. Ite bona e ba bo Ghana eta ka comptoir be e bena wa ik ba fere ik kan a fere prix na te bi kan prix le même prix international là ibna ba ça donc état ba santé ka bla bolokoro ce qui fait que bibi na Ghana ou ka fin chaman be des achats des gros achats nous ba ke wa ken sanu de parce que amogo ils ont pour que kase ku ka bien sûr parce que ni ma organisé
Et tu sais il faut une bonne organisation. Quand c'est permis, on me dit tout, il faut bien organiser le secteur. Quand le secteur est bien organisé, allez, sinon, on peut bel et bien travailler avec eux, hein, mais il faut que ça soit organisé. Anarchie, quoi. Ghana a une solution de ce rôle-là. Donc, c'est qui a propulsé Ghana comme premier producteur de l'or en Afrique. Ils sont classés 6e dans le monde. Est-ce que tu vois? Mais c'est une question d'organisation, c'est une question de vision politique et de volonté politique. Donc maintenant, désormais, au Côte d'Ivoire aussi a appliqué le même système. Burkina présent, il a pris la décision. À cause de ça, nous faisons demander à la terre exporter blé. Ani Marina Gold Sibi Rai Tega di Nyogoma, raffinerie Sigi. Où fait Burkina. Donc maintenant, nous on a demandé vraiment ni Asimianga ou Kuma la main, à faire une décision. Désormais, Mali s'annonce à l'état brut. C'est-à-dire, voilà. Donc maintenant, il faut faire Damasanoui, vraiment raffinerie Minumba en fait. Ou qu'à exiger ou qu'à raffiner. Parce que Kassim, sans nous raffinage, tu sais que produit Chamamba la mienne, d'Obala, il va le perdu. Mais maintenant, on a raffiné, Warjet à la J. Tu sais qu'il y a un bijou de avion de Warjet sans Dubaï. Au Warjet, il y a un sanou de là. Donc, le temps voilà. C'est comme les Misalita Michika. Michi fan valeur babela. Michi fan même quand tu consommes. Allez Michi Koukala avec consommer. Bon maintenant quand Michi t'a dit hey mago be sokode là. Tu perds bon Misali est mis ça nous fan abété. Mais en jargon on appelle ça les sous-produits de l'or. Donc maintenant entre olutamolo autant chitambolo. Nous des filles nous en warje. En bijoutier au bêta à Dubaï de Cananaï. Mais warje mais bon on reka sanuna. Bon maintenant tout c'est pour te dire que il faut une bonne organisation du secteur. Allez, il faut un réaménagement au niveau même institutionnel. On a agence ou créé l'agence de gestion du patrimoine minier par exemple. Observe qui chargé jamana ka action de société fin là. Au canonica allez avec société belé mi ka gris. Et ça va être une société tellement lourde Kassim, les jamana be moro be montant fin là. Cette société est capable de lever le fonds qu'a dit jamana. Par exemple, na moro be chemin de fer là. Bamako Kai, Bamako Kata frontière là. Si ça doit faire 100 milliards de francs CFA, cette société, sans nous aller à Action Mimbe dans les 15 mines, c'est une garantie. On va t'assis à la fois. Non, on va dire un coup. Donc maintenant, on te souhaite les gars là-bas. Non, Nimbela ou Diallo, on a sanu comme carré. Bon, on a sanu. On a un mega boîte. On te voit la tenue. Nous nous retrouvons dans le mega blanc. Allah ina tete là. On a sanu que Jenny gagne minute. Parce que faire ce qu'il est nous. Au site, il n'y a pas de service de contrôle. Est-ce qu'on demande à un ballot? Qu'a organisé la Kanye. Mais c'est des centaines et des centaines de milliards. Alors, il y a des gens avec des développé. Mais les activités qui sont là, et Nord-Tama qui est bien là, mais l'État contrôlait quoi de là-bas? Fouille. Bon, on peut trouver là. Toutes les autres mines à Bébéti, il sait qu'il y a donc maintenant, pour que ça nous mette la première chose, il faut organiser au niveau institutionnel. Alors, il faut que le ministère des Mines, le ministère des Mines et des carrières. Parce que carrière est-ce que tu vois? On doit créer des agences spécialisées dans tel domaine. Par exemple, les DNGMTA, en principe, on doit encore la Direction nationale du cadastre minier. C'est-à-dire, chaque dame il devait qu'à Sebensoro. Maintenant, il faut créer maintenant une agence, une autre direction ou agence qui va s'occuper de la gestion du patrimoine minier.
et une autre agence qui va s'occuper de l'organisation du secteur de l'orpaillage. Au Tchakeda Nyeshine Nodema, dans Sanu va se organiser tout organiser de telle sorte que Jamana se kata sur la Togodi. Né Damana Sanu Tabi Kassim, Mohamed Baraka, c'est plus d'1 million de Maliens. Maliens me Baraka, Akachani Maliens million Kele. Damana. Et tiens-toi bien, de l'indépendance à nos jours, il n'y a aucune école, aucun centre de formation, ni me sait nous former. Ate Malikono. Machité. Ate. Où est le dos, il y a le drop tout. Où va Kalandeo sur le tas. Voilà, mais Kafoku ya Kalan, Kafou ya Okolkala, à Kolte, Ibta Côte d'Ivoire, il y a un centre de formation en orpaillage. Daman Kama. Damanda la mɔgɔw k'u kalan n'a fɔ n'i bɛ mobili boli n'i bɛna permis ta kalo 6 tɛ yan i cayalenba n'i bɛ taa auto école la u bɛ a ɲɛf'i ɲɛna a bɛ kɛ tan a bɛ kɛ tan i bɛ former i bɛ kalan i bɛ taa i ka passage kɛ u bɛ fɛn d'i ma permis o bɛ cogo min na Ivoiriens y'u ta organiser ten Ghanéens y'u ta organiser ten i bɛ pays caman na qui sont organisés olu y'u ta kɛ ten donc i tɛ se ka damana baara kɛ non il faut k'a kalan ka k'i la parce que kalan in de sen fɛ a bɛ yiri la nin produit in tɛ utiliser nin tɛ kɛ tan nin tɛ kɛ tan donc ça va te former non an bɛ retard la dɛ bon maintenant n'a sɔrɔ parce que n'i ko k'i b'an ka nin mɔgɔ miliyɔn 1 bɔ sisan ko ka t'olu bɛɛ kalan ka tila ka na a bɛ kɛ problème ye a mankan bɛ caya dɛ donc maintenant kura minnu bɛ na olu bɛ se ka kalan sa voilà olu bɛ se ka kalan voilà olu bɛ se ka kalan et puis olu ka kalanni o bɛ kɛ sababu hali minnu ma kalan olu bɛ na centre ninnu kɔnɔna la pour essayer de se former i b'o ta k'a lajɛ an ka Jamana, ça fait combien d'années on est 3e producteur. Il n'y a pas une grande école de mine pour l'État. Oui. C'est-à-dire l'État a une école de mine à première position. Pierre Dara. Est-ce que Pierre est maintenant déjà? Donc c'est pour te dire, n'a fera qu'un grand pays. On peut dire Bibi na Mali be niveau na. Le Mali est un État minier. Déjà, Jamana fait qu'il y a 15 mines en production. Tu sais que sur les 5 plus grandes mines d'or en Afrique, 2 se trouvent au Mali. Ah oui, même le 2e même est au Mali. 3e est au Mali. La mine de Loulou Gunkoto, après la mine de Kibali, c'est la plus grande mine d'or en Afrique. Nous, Bora Bitugol qui a mine en 3e position. En Afrique, bon, maintenant, nous on a 15 mines en production. Avec tout ça, on n'a pas une école de mine. Mais ka jugu a bɛɛ la hali minnu yɛrɛ bɛ baara kɛ sanu baarakɛyɔrɔ la yɛrɛ olu yɛrɛ dɔw tɛ hɛrɛ la. Aw ka gɛlɛn parce que Fabula Gold mɔgɔw filɛ nin u bɛ grève la Congo don mɔgɔw bɛ kule la parce que c'est pas organisé. C'est pas organisé, le secteur n'est pas du tout. Mais est-ce que code courant in jalo mɔgɔ bɛ se k'i jigi d'a kan k'a bɛ na ni au moins an ka dɔ sɔrɔ wa? Bon, au bébé dépend. Ɲɛmɔgɔw la an ka problème ye an bɛ sɛbɛnɲɔgɔnw dilan mais l'application reste un problème. O kɔni an y'o champion ye dɛ. I b'a lajɛ an ka code kɔrɔ min tun bɛ yen de 91 99 2012 2019 code fɛn fɛn tun bɛ yen Kassim code in tun b'a jira k'a fɔ l'État à 20% mais en réalité c'est faux. Oui. Dans le code il est dit que l'État a 10% gratuitement. Fou. Mais les 10%, l'autre 10%, Jamana Bo Sande. Sanutigu fait sous forme d'action. Et Banque mondiale, parce que le code minier, c'était la Banque mondiale qui avait exigé ça à nos pays. On dit que l'État ne peut pas dépasser 20%. Est-ce qu'il y a? Donc maintenant, en numéraire, l'État peut acheter 10%. Ce qui va amener la part de l'État à 20%. Mais après les 20%, c'est terminé. L'État ne peut... Non, il faut que l'État m'ablé. Mais au 10%, il y a 100. Kassim, il y a beaucoup de mines. Jamana a 10% sans l'air. Non. Donc, ce qui fait qu'en réalité, on n'avait que 10% réellement. Mais maintenant, 10% mine filin touraï. Politiciens, il y a mort d'automé. Au lieu de Yuruku, Koku et Retaï. Olu yɛrɛ ta société kɔnɔ yen bon maintenant an ko nin ko in ɲagaminen don dɛ donc jamana ma ka hakɛ min ta fu yɛrɛ taar'o ta k'o k'u yɛrɛ b'o wari gulo kun a kun tɛ ɲɛnabɔ est-ce qu'il y a donc maintenant o badenw de kɛra a kɔnɔna la bon maintenant code minier kura in d'abord
an ye révolution min yɛrɛ don a la c'est que fɔlɔ la contrat tun bɛ di société ma san 30 i b'a ye société dɔ b'a sɛbɛn a ka gafe kɔnɔna la ale bɛ se ka sanu bɔ san 12 bon ni san 30 dir'o tigi ma n'a ye san 12 kɛ a bɛ taa o ma san 18 tɔ min bɛ taa an b'o kɛ cogo di sisan o bɛ taa dɛ donc ça c'est un problème on a dit que vraiment o man ɲi an ka contrat ninnu bɔ san 30 la an k'a kɛ san 10 ye code minier kura in y'o de fɔ sisan n'i bɛna mine sigi i ka production fɔlɔ o ye san 12 ye san 2 in dilen don pour que n'i b'i ka matériel ta ka na n'o ye ani k'i ka kan jɔ ka unité jɔ tu as 2 ans pour ça bon alors fana la a ye dantigɛ k'o fana la on dit que ni autorisation d'exploitation dir'i ma ni san 2 tɛmɛna n'i ma se ka mine sigi état b'a ka sɛbɛn de la parce que o kɔrɔ k'e tɛ baarakɛla ye est-ce que anw bɛ sɛbɛn yɛrɛ kɔlɔsi bon sɛbɛn min yɛrɛ bɛ yen Kasim n'i ye petite mine ta k'a lajɛ autorisation de petite mine bɛ mɔgɔ min bolo a ka ca ni mɔgɔ 100 ye ayi olu tigi kɔni bɛ fɛ ka taa an ka duguw de ci sisan bon o bɛ mɔgɔ min bolo olu bon tu vois i bɛ nombre ta k'a lajɛ maliyɛn si tɛ yen ko petite mine bɛ min bolo a tɛ yen mais et pourtant a papier b'u bolo nka olu yɛrɛ t'a baara kɛ u t'a baara kɛ u t'a mɔgɔ de ɲini a dɔw tɛ hali mɔgɔ papier bilalen bɛ yen bon maintenant c'est comme si ale fana audit tɛ se ka kɛ yan ou bien audit ba min kɛra audit fana an bɛ n'o laɲini parce que cadastre i m'a ye suspension kɛra permis di suspension kɛra o dulonnen don o dulonna mais an fana y'o laɲini mais an bɛ ni ka na nimisaw k'o kɔnɔna la parce que secteur jɔlen don complètement an y'a dabɔ min kama c'était pour assainir ni pratique minnu bɛ kɛ yen olu ka dabila Kasim papier dilen don mɔgɔw ma hali mɔgɔ min ye mécanicien ka hakɛ to hali mécanicien permis b'olu bolo mɔgɔ min ni mine baara yɛrɛ tɛ fan si fɛ o bɛ tɔgɔw de don sa o baden de bɛ yen donc o bɛ ko caman de la koyi bon maintenant ne yɛrɛ bɛ fɛ ka taa don aw ka fɛn na sisan n'a tɔnɔ ka ca n bɛ dɔ sɛbɛn n den tɔgɔ la o n bɛ se ka dɔ sɛbɛn Fala tɔgɔ la an y'o caman de olu an y'a ye hali denmisɛnnin fitininw ma taa miliyɔn 50 suɲɛ Bamakɔ yan wa a bɛ yen dɛ an y'a ye hali ministre dɔw tɛmɛna u denw u dɔgɔninw c'est-à-dire hali jeliw sɔnna jeliw k'a kɛ tugun ce n'est pas que u t'a mérité dɛ mais c'est pas leur domaine aw ka baara tɛ a ka domaine tɛ o donc jeliw k'a kɛ to c'est pas pour dire que u t'a mérité mais c'est pour dire que bɛɛ n'i ka domaine de don n'a baarala ka d'u ma nafa ka bon u ma u k'a minɛ voilà donc c'est pour dire que bɛɛ n'i ka domaine de don mais maintenant ni bɛɛ nana ta kɛ permis ɲini ka taa papier ta ne yɛrɛ ko an ka cadastre mun de bɛ na n'o ye de munna mɔgɔ bɛɛ bɛ fɛ ka don fɛn bɛɛ la anw ka jamana kɔnɔ de bɛɛ bɛ fɛn bɛɛ ɲɛɲini munna ka don ko bɛɛ la de ne bɛ fɛ k'o de faamu min b'o kɛ est-ce que sɛbɛn minnu bɛ yen olu y'a yamaruya ne sisan ne ye journaliste de ye ne ka taa don nin ko ninnu na wa fɔlɔ la a tun bɛ cogoya min na e ye journaliste ye ne bɛ fɛ ka mine créer ne bɛ fɛ ka permis ta sariya gafew de bɛ yen olu bɛ yen e bɛ taa i ka société créer n'i y'i ka société créer o tɛ jate i b'a sɛbɛn ko Kasim Mining u b'a diya o b'a d'i ma Kasim Mining aw yɛrɛ ka mining Kasim Mining i bɛ taa sisan donc maintenant e bɛ taa gafe minnu b'a permettre e bɛ se ka e bɛ t'o bɛɛ ta ni e y'o bɛɛ ta e bɛ taa déposer o bɛ gafe d'e ma k'a fɔ ko permis b'e bolo mais maintenant permis b'e bolo est-ce que e ka baara don wa i ka baara tɛ donc maintenant an nana ye cadastre minier il fallait l'assainir spéculation tun b'a a kɛlen n'a fɔ dugukolo feerew tun bɛ kɛ cogo min na bon spéculation nana don domaine minier la à telle sorte que i yɛrɛ tun bɛ taa wagati dɔ la k'i mago bɛ permis i bɛ yɔrɔ dɔ ɲini yɔrɔ tɛ sɔrɔ a bɛ f'i ɲɛna ko yɔrɔ yɛrɛ tɛ yen mais maintenant bizarrement ce qui se passe i bɛ taa sɔrɔ permis bɛ min bolo a ma deli ka baara k'a ka yɔrɔ la i b'a fɔ k'i mago b'a ka yɔrɔ la a ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ il va te parler des milliards ale yɛrɛ ye min don yɔrɔ la a tɛ tɛmɛ hali miliyɔn 50 kan. Donc vraiment, le secteur là était rempli par la spéculation. Donc nous, on avait écrit au ministre Lamine à l'époque qu'il faut vraiment faire un suspens. Parce qu'un cadastre minier, avant, ce n'était pas informatisé. Allemand a un projet de GIZ, GDF, GIZ Nemafli, on a financé pour informatiser le cadastre minier. C'est-à-dire qu'il y a un archaïque. Mais maintenant, au cas informatisé, ne mago tɛ ka taa DNGM la ne bɛ fɛ ka permis ɲini n bɛ don référentiel kɔnɔ en ligne n b'a lajɛ yɔrɔ minnu libérelen don n bɛ se ka taa mission kɛ ka a yɔrɔ coordonnées ta
ka sɔrɔ ka na déposition kɛ k'a fɔ n bɛ nin yɔrɔ fɛ donc maintenant et puis Mali permis fɛn fɛn dilen don tout a été répertorié. Ayiwa Jalo an ka waati bɛ ka kɔrɔ minute 5 kɔnɔna na i bɛ se ka mun fɔ an ye lithium kan ani yan'an da ka don aw ka société kura in na. Bon, lithium, je crois que Dieu be kata rom na bi. A sɛbɛn signena bi. Ouais, Dieu be kata rom na bi parce que les énergies renouvelables bientôt vont jouer un grand rôle. Oui. Amna sero do la Dieu kono on appelle ça les ressources stratégiques. Ala y'an sɔn dɛ. Ce serait fin bɛ b'an bolo Kasim. Moi je peux dire qu'on a tout mais on n'a rien. Parce que an ta tɛ. A nafa foyi tɛ sa an ma. Mais ni fɛn b'i U bolo. bɛna bɔ an fɛ yan ka taa n'a ye dɔrɔn. Ah y'o fɔ Musa ni ka kɔmɔgɔ de o. Wallahi. Sisan i tɔgɔ b'i la. Musa ni yɛrɛ ka fisa ale bɛ to ka kɔmɔ ye o. Aw ta yen u b'aw ɲɛ siri de. Sisan Kasim e t'i miiri. Dugujukɔrɔ nafa fɛn foyi tɛ yen ko Ala ma min d'an ma. Min t'an bolo. Siman dɔrɔn ta k'a lajɛ kɛ. Wallahi. Il est à partir de Sandaré, Nyoro, jusqu'à Bafouabé. Non, il est Koulou Fanfabé à Bekalkari. Mais qu'est-ce qu'on a pu en faire? Fouille. Amtassima de Tewal Jamanala. Après, on se plaint encore que Kosiman Dakagala. D'un côté là, il a eu 5 milliards grâce à quoi? Simon et mais Simon même Malikona, à la Jagate Nigeria. Simon même Malikona, à la Jagate Sénégal. Moi, au Sénégal, au Simon m'a fait en faire. Parce que Anyanta Fli, Ama Badola. C'est-à-dire, Kassim, l'économie est sectorielle. Dien Jamana Jamana. Pour qu'il y ait un bon là, il y a 3 choses. Il y a l'économie primaire, il y a les ressources naturelles, il y a les ressources minérales. Jamana dobe rien que sur ça, olu kera fama jamana wartigi jamana we. O misala e Qatar faut ite ni pétrole ni gaz ite. Il y a des pays qui n'ont que les ressources naturelles. L'État Éthiopie nous connaît là. Le Kenya là, c'est des pays qui ont des ressources naturelles. Maintenant, ala odoluma. Donc maintenant l'économie secondaire, ça ce sont les usines. Jamana dobe olu yuka économie sigi usine de cas, les usines de transformation. C'est pour là il va en faire en France jamana me cacao takato fere, katla kata chocolat sans. Amata ça oh. Kasoro cacao chocolat mi ne beta sané, abora Côte d'Ivoire cacao. Mais ta Côte d'Ivoire usine kelente me cacao gla. Même chocolat glaté. Oyanga coton fana. E banga coton ta, ane ba chakata di tobuma. Après on kata fini ça intumuni. Adaka gele. 10 fois plus cher. Donc en industrie, ça n'a pas marché. Le troisième secteur de l'économie, ça c'est les services, les prestations et le commerce. C'est-à-dire, Orange, ça c'est le service. Jamana do be fana ka économie sikile mais odeka. Ni Suisse la Suisse n'a pas de ressources naturelles, n'a pas de ressources minérales. Mais leur économie est basée sur le secteur tertiaire, c'est-à-dire les services, banques uniformes de B. Bon maintenant en France jamana et ben ni saba chitambulo ni saba la follow mi mamolo qui pèse lourd, ça c'est les ressources naturelles. Ni en ressources naturelles amassé ko de transformer en fer les ressources minérales amassé ko odo bala entre contrat au didunom on a kan sigi ko laje o ba ambolo la son an faso den do fana non o ba ambolo la son ouais. Parce que ici il y a une femme beto dunambulo. Ça c'est d'abord la transition énergétique. Amaga c'est bien qu'on a bi niveau mina l'énergie thermique là. Ni enfant en jamana o tate utiliser bien fanchi. Peboro là. Non, bien mo chito là. Kata carburant ça ke bo ke groupe kono Kassim. O dablara. Non, moi o qui ira fagadi. Moi, tout récemment, quand j'étais à Saint-Pétersbourg, j'ai vu 4 centrales nucléaires. Il est soufflé. Mais pourtant, la Russie est le plus grand producteur de pétrole au monde. Pourquoi oui, tu as ta centrale nucléaire? Parce que la centrale nucléaire, c'est l'énergie la moins chère au monde. Tu sais, 1 kilo d'uranium produit autant d'électricité que 250 000 litres de gasoil. Un seul kilo. Oui. 1 kilo d'uranium, c'est l'équivalent de 250 000 litres de gasoil. Bon, maintenant, ni a eu au Toy, Qatar de centrale nucléaire là, et pourtant, c'est des pays producteurs de pétrole. Donc, c'est pour te dire que bon, lithium fana n'a pas qu'à greenway. Parce qu'en termes de conservation d'énergie, ni bi anga
courantigɛ ko min b'an fɛ yan batterie lithium ne yɛrɛ fɛ yen ne bɛ marcher ni fɛn de énergie solaire de moi je marche 24 heures sur 24 sur l'énergie solaire. ma batterie sugu jumɛn b'e bolo? lithium bɛ batterie dɔ in bɛ yen. Jalo. Donc c'est pour te dire que parce que anw ta ni su kora da an bɛ bascule la ni dugu jɛra an bɛ taa tile la. Kasi technique bɛ bɛɛ la sisan ne e taara lithium ɲɛnama batterie lithium ɲɛnama san sisan. A bɛ kɛ kuda ye. I b'a fɔ dɛmɛ mɔgɔ ko i jan'u ka fɛn kɔ. Je te jure. I bɛ bɔ facture la. I bɛ bɔ facture la. Ne ɲɛ b'o natɔ la. Mais o de bɛna se don dɔ la o. Donc maintenant moi je pense que mais o fana tɛ se ka kɛ tant que on ne transforme pas ce lithium là ka se ka batterie dilan anw fɛ yan. Parce que l'énergie solaire jateminɛ min da ka gɛlɛ a la ça c'est les batteries. Sinon panneau ka nɔgɔn quoi. Bon maintenant ne i ye batterie jigin sisan an bɛna se yɔrɔ dɔw la mobiliw bɛna boli lithium de la. Les batteries à lithium. Chine yɛrɛ a daminɛna. Les Chinois sont les plus grands producteurs de véhicules à lithium. Mais à tes pays producteurs de pétrole non arrangé. C'est pour là ils vont tout faire pour parce que donc maintenant ils vont tout faire pour saboter les projets. Sinon en Chine maintenant ils ont développé les véhicules électriques, les motos électriques, même les trains électriques, les bus électriques. Au lieu de rouler là 600. Donc maintenant on a ces erreurs là lithium de allez ordinateur ni téléphone à chi batterie c'est la glani lithium ta là. Donc c'est pour dire que c'est une ressource énergétique très stratégique qui peut contribuer vraiment à la transition énergétique. Alors, mais maintenant, on sera à négocier le contrat avec ces gens-là. Vraiment, avec Katana Chine, on va faire que on négocier ou quoi usine d'Osigia, au moins une batterie glan usine ka créer malila an ka daduma sɔrɔ an ka dɔ feere a ka anw yɛrɛ bɔ fɔlɔ parce que ni ye batterie usine sigi yan sisan ça va tendre les ménages d'aller vers l'énergie solaire. Plus an bɛ taa énergie solaire la plus en temps plein bilen EDM ko kuma la bilen parce que o y'o nɔgɔyalen même les éclairages publics là an bɛ nin bɛɛ kɛ ni les batteries à lithium. Donc ça veut dire que même notre consommation en carburant a bɛna caman b'o la parce que an mago tɛna se carburant caman ma ka centrale thermique la marché pour que ka courant sɔrɔ. Bon tout ça o bɛɛ bɛ wari de la don jamana kɔnɔ. Mais maintenant le lithium, moi je pense que il faut aller vers une bonne négociation des contrats avec ces gens-là. Voilà. Donc parce que comme il y a fina to ni mo fana tibolo a connaissance ou na dɔnniya bɛ minnu. Ngo de y'anw yɛrɛ ka jamana sɛgɛn. Voilà, o de y'an sɛgɛn kosɛbɛ. Parce que an tɛ fɛn an bɛ kɔn ka fɛn ninnu kɛ wagati min na o b'a sɔrɔ an t'u dɔn. Bien sûr. Bon i m'a ye donc ni i girinna i ten u bɛ taa ka fɛn dɔw fɔ ko ni ma sɔn olu b'a kɛ tan. Bien sûr. Bien sûr. Donc maintenant, tout va dépendre de comment on va négocier les contrats. Et quand les Chinois voulaient acheter Airbus, 100 Airbus, on a exigé qu'Airbus ait un montage coupé. Oui. Donc eux maintenant, ça va leur permettre d'apprendre comment on fabrique les avions. Comme ça, au lieu de format là. Bon mais pourtant on kan ka fɔ ɲinɛ u ka lithium batterie dilan yan. O da ne an m'o kɛ. An ka sanu ɲininka sini komi u tɛgɛ nɔ bilara sɛbɛn na bi. N'an m'o kɛ Kasim, a bɛ kɛ sanu ta ɲɔgɔnna ye. U b'a cɛ ka taa n'a ye. A bɛ taa n'a ye. Ale fana taara raffiné yan. A taara raffiné yan, o b'a cɛ ka taa n'a ye, a bɛ taa raffiné Chine. Bon o de y'a problème ma yɔrɔ ye. Donc il faudrait vraiment bon maintenant min fana b'an ka jamanaw jɛ. Donc chinois ninnu bɛ ka girin anw nɔfɛ nin de la. O de don kɛ, o de don. Parce qu'on doit avoir stratégie niveau stratégie c'est stratégique, c'est stratégique. On doit avoir 2 mines de lithium dans la zone de Boukouni. Nos mines fla Donadala. Le Mali va être le premier producteur de lithium en Afrique. Oui, le premier producteur au mines fla manadam n'ayons fait. Le Mali va être le premier producteur de lithium en Afrique. Allez quand on allait Saint-Pétersbourg, on a un Malien. Dr Sanogo, lui il a même fait l'exposé sur le lithium du Mali. Mais ben de Tegrafoué. Il a même eu une récompense. Oui. Il a présenté le lithium du Mali. Vraiment un lithium métromna. Mais tu as vu que vraiment, on sait que le Mali c'est un futur pays riche.
Mais maintenant, au pays riche, quasiment il faut qu'on arrive à négocier nos contrats. Non, enfin, un contrat de négocier. Parce que qu'est-ce qui se passe souvent? Qu'est-ce qui se passe? Qu'est-ce qui se passe dans tout ça? C'est que on a un contrat négocié. Il y a un ministre de l'Obé. Il n'est pas formé dans la négociation. Attends, donc. Bon, maintenant, c'est dans la négociation des contrats. Spécialité de l'eau. Les multinationales, le directeur de font un contrat négocié. Et ils ont des grands cabinets spécialisés dans la négociation du contrat. Et le contrat va être à essayer de tirer toujours à leur faveur. Sinon, à la société, société nationale, en réalité, ce n'est pas des sociétés nationales. Ni Algérie, avec son attraque. Mais en réalité, c'est un partenariat gagnant-gagnant. Mais le contrat est tellement négocié que tu as l'impression que la société nationale. Bien sûr. Mais c'est une bonne négociation des contrats. Mais malheureusement, on a un contrat négocié tout le monde. Il a su bien négocier son contrat. Voilà. Corruption, parce que le régime n'a pas de milliard de proposé. Le ministère de l'armée a combien de milliards d'aliments. Donc tout ça, ça joue sur la conception de nos contrats. Jamana a un organe spécialement qui va s'occuper comment défendre l'intérêt de l'État dans la négociation des contrats. Contrat négocier mais il va aussi un mauvais contrat. Mais par contre, si l'État a un cabinet spécialisé des Maliens, l'État des Maliens dans la diaspora, nous spécialisés dans l'élaboration des contrats. Agence spécialement pour la gestion des contrats. Tu vas voir qu'un ministre de nous, on lui a un contrat négocié. Le ministre de conseil des ministres, il faut présent. Voilà, on sera en agence. Parce que bolo mogo chama kiade do mogo chama bolo ulu de nyemo yi ulu ka soro baragaro do re la re feno be ke ka ban abina ira ministre la ma chama be wode banje ali ulu ka barade do ali baye anga barado be ni anga sranu nunta parce que les contrats sont négociés directement avec c'est-à-dire il y a pas d'organisme spécialisé minu mese kanin contrat encadré par exemple si l'État te fait un contrat et que sera dans l'État te demande une garantie de 10 ans. 100 ans, il sera bon, au contrat de négocier. Parce que un contrat sur une négociation avec des entrepreneurs, mais c'est pas comme ça. Donc maintenant, si ça, mais par contre, mais par contre, pays d'Ové, nous le contrat négocié avec une entreprise. C'est avec les tenants et les aboutissants. On va finir au contrat. Parce que enquête au café, on a panneau da, on a panneau barala. Ne a ira chorba la ko ngana sonu mare. On a foko aga sambu. Mais on autre de ko ngana so. Mais il faut négocier les contrats. Non, on a pas bien seguir chema. Voilà. Donc kololo chema be se auma. Mais c'est comme si Zani a présenté. Lui, il est spécialisé dans le domaine de la sécurité. Mais voilà, mais Tarasanunko ni fait. Bon, maintenant, si ça. Voilà. Donc c'est pour dire que c'est à l'État de créer une agence de gestion des contrats de l'État. Au organe de bas avec des spécialistes à la matière. Jamana avec contrat fait 10 manat montant donc il y a des garanties. Et puis Jamana c'est comme on sera là
en termes de visibilité, aïwa, un est sur le contrat là. Par exemple, on a négocié 50%, 50%. Mais 50%, en réalité, on sera la il ne suffit pas seulement de dire les chiffres, hein. Il faut du concret. Ouais, par exemple, les 50%. Mais 50% de quoi? Des dividendes de quoi? 50% de quoi? Il faut que tout ça, ça soit spécifié dans les contrats. Mais malheureusement, je crois que au Madja au débat on a Kosobe, sans nos contrats, il faudrait vraiment revoir. Allez, code minier courant là, ma fille a 30 ans ton doigt, on a 10 ans. Follow la contrat, quel est me dit, ma 600, c'est 2 contrats, contrat de recherche et contrat d'exploitation. Tout ça, c'est pour dire que il faut savoir négocier tes intérêts. Et l'intérêt du pays, il ne faut pas s'amuser avec parce que jamana dembe de ka hakedo avec sababu ya saka jamana bo gela konna la sanu ni min nunu be bo sigida minuna avec sababu ko lu fana bo gela ni sege jugo konna la Kassim, si je vais terminer avec ça. Si nos contrats étaient bien gérés, Kassim, on a jeté là les ressources minérales, c'est-à-dire mini carrière nous. Jamana Dogalemba, estimation c'était 5 000 milliards. 5 000 milliards. Ni Jamana tu as géré Kanye. On avait 5 000 milliards, Kassim. 5 000 milliards. Bon, souvent, mais pas. Atekan Sagoye souvent quoi. Atekan Sagoye souvent. Bon, peut-être Donald Labsek a Kesababu Bena. Mais sinon, en réalité, sinon, oui. Parce que fais mon bambolo, Diallo, ni yen une belle jatemine. Donc maintenant, je disais que même avec 5 000 milliards, Kassim, on a un budget national. Bien sûr. Donc maintenant, Jamana est sorti. N'a 5 000 milliards ni jatemine. Et que l'État dépense même 3 000 milliards dans les dépenses de l'État, le budget de l'État. Mais Kassim, avec 2 000 milliards, qu'est-ce que tu ne peux pas faire en termes de réalisation pour ton pays? Nico chemin de fer, Nico Sreb, Nico usine, tout est une question de vision. Vision de fika ko la bende akanga tasra mi mfa kala taw sera fe mais ni mala taw tasra fe avec jeninga ni toujours avec amemi soro bi amodu sini ngena be ala bolo quoi. Bah maintenant il faut une bonne organisation. Voilà. Dalo yana ngibla nya e ka fo suna inana ni kibore no adenoki nyemunye abina mune mubarake ani ere jorob na ke munya ko konnana. OK, merci Kassim. Adnoki est société Emirat Dubaï. C'est la société nationale d'exploitation des hydrocarbures. C'est comme énergie béton en France, Total Énergie. Béton en France en échelle. C'est l'équivalent aussi de cette société à Dubaï. Donc maintenant, ils veulent s'installer au Mali. Ils vont s'installer parce qu'on est en phase très avancée. Donc maintenant, Taji Bala, lubrifiant Bala, on fait tout ce qui est produit hydrocarbures. On a offert Malikona. Donc maintenant, tout ce qui est secteur des mines, des carrières, des travaux publics, moi je suis chargé d'être leur représentant par rapport à ça. Donc vraiment, nous on pense que la diversité de nos partenaires. Parce que plus on a partenaire ou c'est plus parce que concurrence est mais tant que surtout kato to bolo parce que non échelle ne fait voilà et Total Énergie Corodon do ne bana no go jango Coupe d'Afrique to l'état do l'état énergie o Shell o Vivo ni beto ou société de bon ala ngo beta carburant min ta port là abeta ta nono ne bolo olu de kelen do olu de fournisseur e olu de ba bedi et puis fana gara Niger ta chino olu ni chino to ko mais donc maintenant on de dimi boula parce que olu era bolo anti c'est quand que bolo quoi
mais a tɛ se ka yɛlɛma an b'olu tigɛ kɔnɔmɔgɔya de la bon maintenant n'anw ye dunan partenaire wɛrɛ ɲini ka na n'o ye o b'anw de arranger sisan o b'an ka jamanadenw de arranger parce que n'i nana ni nin société modèle ye peut-être sini ma essence sɔngɔ bɛ se ka jigin gasoil sɔngɔ bɛ se ka jigin tulu sɔngɔ bɛ se ka jigin et puis tu sais que n'olu sɔngɔ jiginna ça va répercuter sur l'économie parce que usine ninnu ils ont besoin de carburant pour marcher et transport ils ont besoin de n'i y'a ye e ma hali ni 20 fara taji sɔngɔ kan fɛn bɛɛ sɔngɔ bɛ yɛlɛ voilà donc ça veut dire que n'an ye fɛɛrɛ kɛ ka ninnu fana sɔngɔ jigin sisan tu vas voir que dɔ bɛ mɔgɔw ka gɛlɛya la et ça va même augmenter la production parce que ni e bɛ deli ka usine na tourner on me dit que usine ka dépense 70% et 40% est courant de ani carburant o de ka giru ka dépense la mais maintenant ni nana ni société ye min b'a essayer ka nous sɔngɔ jigin. Moi, je crois que ça serait bien pour notre économie nationale. Donc, c'est une nouvelle société. Et Nala Sonama, on est à Warabna Barachamanga pour que Agake Sababouye quoi à Ougaye, qui a produit la cour donc voilà. Mais Nala Sonama, autant que la Nyona, mais Nyongo. Ambifo, ok. Quand Nalila Kenaga Bishina, Kana Kenanamaya, Yasam Roga Saka Famia, Kanga Dugu Nafakola, ma Chamanye, Messager Chamaka aux États-Unis, à Kunkadouye, Inuka Baroka Kame, Yasa, Saka Ningaluke, parce que Dasra Rodoma, Kono Yasoro Moro Tim Malikonea, Munu Bara Ignoron, Kanga Nina Lube. Mɔgɔ caman de bɛ Mali kɔ kan minnu ye maliyɛnw ye n'u bɛ baara ninnu ɲɛdɔn jamana ka to ka hakili to olu fana na pour que baara bɛ se ka ɲɛ cogo min na o kuma diyara olu caman ye kosɛbɛ an bɛ kuma laban d'i ma kumakuncɛ kuma d'i ma sɔrɔ ka baabu wuli. Ok, merci beaucoup Kasim n b'i fo ka i lajɛlikɛla bɛɛ lajɛlen fo ka se ka kɛ sababu ye ka kunnafoni jɛlen ɲini ka di maliyɛnw ma vraiment an bɛɛ b'i dɔn n'o ye. Et vraiment ne ka foli bɛ s'i ma voilà donc kuma la fili tɛ ban ne donna mɔgɔ min gasi la o ka hakɛ to labɔn kama tɛ donc maintenant an bɛ Ala deli jamana in n'a ɲɛna an bɛɛ bɛ nafa sɔrɔ a la mais f'an ka baara kɛ économie de ka sɔrɔ hali gɛlɛya fɛn fɛn b'an kan tan sɔrɔntanya don Kassim ni sɔrɔ bonyana an bɛ ɲina hali insécurité min n'an b'a fɔ tan a caman basé